9h ni fitiri sera a bɛ lafiɲɛ a bɛ daminɛ 20h fo ka taa se su 4h ma tuguni su 9 bɛɛ adamadenw ma kɔ tigɛ étoile fɛ duwawu ɲini masa et puis aran min don aran bɛ bɔ yan ka gidɔrɔn tɛmɛ diɲɛ don o don su 9 na an y'a bɛɛ kɛ o la sunɔgɔ tɛ yen. Allahu akbar. Donc mɔgɔ caman nana foli kɛ caman nana duwawu ɲini n bɔra yen ka taa dugu wɛrɛw la mɔngɔmɔ Anyiso ninnu n taara o bɛɛ yaala ka segin ka na o bɛɛ y'u ka dugu dɔ de ye o bɛɛ y'u ka dugu dɔ de ye an bɔra yen ka sɔrɔ ka na Malabo ka na wajulu belebele kɛ tuguni k'an bɛn da wajulu k'o fana kɛ ka sɔrɔ ka na Mali kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye o kɛra koba ye an ye jaw kɔni ye an b'a dɔn k'a fɔ ja ninnu hali ni ye i b'a dɔn k'a fɔ ko baaraba de kɛra ye o hukumu kɔnɔ an y'a ye o waati kelen in na tuguni fɛn min ye Sheriff ye a y'i kun da Côte d'Ivoire Koroko mara fana kɔnɔna na ka taa munumunu dɔw kɛ o fana kɛra an bɛ dugawu kɛ Ala ka a bɛɛ kɛ baraji ye o hukumu kɔnɔ président d'honneur Bani n'a bɔnnaw Imam Malik an bɛ fɛ k'a dɔn Bani n'a bɔnnaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an bɛ donni min na ko bi a bɛ cogo di baara in n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛɛ kalifalen don e ma e de ɲɛ jɔlen b'a kan Bani n'a bɔnnaw aw ye a ta ni ŋaniya min ye yalima a ŋaniya in aw yɛrɛ fɛ a bɛ ka ɲɛ wa a baara bɛ ka ɲɛ aw bolo wa ayiwa Diallo an bɛ aw yɛrɛ fo aw minnu ka ŋaniya ɲumanya ɲɛsinlen don anw ma pour que baara nin ka ɲɛ bolongɔni kelen tɛ bɛlɛ ta donc bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ko dilan ɲɔgɔn fɛ an kɔni Bani n'a bɔnnaw ka baara daminɛna ni min ye an b'a dɔn barika bɛ don a la a bɛ ɲɛ anw bolo adamaden diɲɛ koba bɛɛ daminɛ lafulen don mais an ye baara daminɛ ni malo toni 100 ye ka di an ka mɔmuso ka bani na Basita Haja Basita Traoré ka di karamɔgɔ ma ka tilan fantanw ni ɲɔgɔn cɛ a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama baara nin ka se ka ɲɛ an bolo mais kabini Bani n'a bɔnnaw ka baara daminɛna n'an bɛ dɔ kɛ sini o bɛ ɲɛ ka tɛmɛ bi ta kan Allahu akbar n'an ye dɔ kɛ sini kɛnɛ o ɲɛna ka tɛmɛ sini ta kan n'an ye dɔ kɛ bi o bɛ ɲɛ ka tɛmɛ kunun ta kan baara nin b'o cogo de la kabini a daminɛ fo bi an ma foyi ɲini ko an b'a kɛ an dɛsɛra min na o ma kɛ fɔlɔ Allahu akbar an ye fɛn o fɛn laɲini a bɛɛ kɛra fo ka tɛmɛ a dan kan wallahi n'an ko an bɛ fɛn o fɛn kɛ karamɔgɔ ye kabako ye i b'a dɔn nin de la kabako ba de don hali e ma ɲininka o la mais ɲina karamɔgɔ Tijani ka kɔrɔkɔ tourné na kabako ba dɔ kɛra karamɔgɔ di ninnu bɛɛ joli o dusukun a bɛɛ nɔrɔlen don ɲɔgɔn na karamɔgɔ Tijani bɔtɔ do Bujali ina fana tatɔ do Bujali o tɛ ɲɔgɔn kalama o nana ɲɔgɔn sɔrɔ Congo kɔnɔ a délégation fila donna ɲɔgɔn na mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn min bɛ min nɔfɛ o ye ɲɔgɔn embrasser Congo kɔnɔ ka jɔ ka ɲɔgɔn fo Congo kɔnɔ u nana ɲɔgɔn bɛn i b'a dɔn dusukun ninnu ye kelen jihadikɛla fila joli kelen o de la karamɔgɔ ka ko o ko n'i y'a daminɛ n'a bɛ ka nagasi i yɛrɛ ɲininka est-ce que ŋaniya ka ɲi i yɛrɛ ŋaniya de b'a nagasi wa e yɛrɛ ŋaniya de fana b'a jidi ni karamɔgɔ kɔni tɔgɔ bɛ fɛn dɔ la i y'a daminɛ a tɛ ka taa ɲɛ a bɛ ka nagasi i ŋaniya de bɛ ka nagasi n'o tɛ foyi t'i daminɛ ni karamɔgɔ Haidara tɔgɔ ye ko i ŋaniya ka ɲi ko bɛ segin kɔfɛ o tɛ yen fo ni ŋaniya yɛlɛmɛna donc Bani n'a bɔnnaw ka ko daminɛ ni bi cɛ a bɛ ka bɔ an ka dɔnko la parce que an bɛ ka baara kɛ n'i y'a jama lajɛ ko olu de ye nin nɔba kɛ i bɛ kabakoya an b'an ka président fila bɛɛ fo présidente ni président Yɔrɔ Jara ani Azza Mayiga ninnu ka wulikajɔ n'u ka jija a bɛ ka baara kɛ bi a ka bɔ hakili ma an ka laɲiniw bɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ siga foyi t'a la e kɔni tɛ yan waati bɛɛ mais an n'u bɛ baara kɛ yan président Yɔrɔ Jara ni Acha u seko an b'a dɔn u bɛ ka kɛ baara ninnu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ président an bɛ to Bani n'a bɔnnaw ka lamalamaw kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye ayiwa bolimafɛnw sira ye i delila k'a fɔ i ka kuma dɔ la i ko Haidara Bara ko sɛ minnu bɛ yen walima nansanaw ko nansan mobiliw k'aw b'a di fo ka taa se olu ma o la an bɛ don min na i ko bi yalima o baara fana a bɛ aw bolo hali sisan
ayiwa Jalo an bɛ foli kɛ o fana na mɔgɔ bɛ laɲini kɛ Ala de bɛ latigɛ kɛ n'i ye fɛn o fɛn laɲini ni Ala kɔni y'a latigɛ i bɛ Ala de fo o la donc an y'o kuma minnu fɔ a bɛɛ sabatira ka da mun kan hari nansanaw yɛrɛ y'u ka mobili sɔrɔ Allahu Akbar ka da mun kan an bɛ mobili kura minnu san ka di serifuw ma karamɔgɔdenw ma u ka yɔrɔ janba sɔrɔ bon bi na mobili sera minnu ma ka se 2 ma o de ka ca Allahu Akbar e ye mobili kura san ka di mɔgɔ ma a ye san damadɔ kɛ n'i nana ni kura ye kɔrɔlen nin bɛ kɛ mun de ye o bɛ kɛ de san o bɛ nansana ye mɔgɔ m'an ka kuma kɔrɔ faamu an bɛ nasa mobili san an ye kura min san n'a kɔrɔla ale tɛ yɔrɔ jan kɛ mɛ a bɛ taa nasa na sugu la donc an bɛ kura wɛrɛ san kɔrɔlen bɛ kɛ nasa na ye bi o nasa mobili bɛ min bolo o de ka ca ni a tɛ min bolo o de ka ca ani tɛ min bolo ni kɔni nin tɛ dɔgɔnɔ kuma ye dɛ nin ye bamanankan jɛlen ye dɛ an ye fulaw ni bamanan ni an ye fulaw ni kɔrɔbɔrɔ ni bozo an y'o kalan bamanankan donc o y'an dan bamanankan o kɛra en tout cas donc an y'o kɛ mun na karamɔgɔ ye min kɛ anw na an ye quoi an y'an sigi k'an miiri an b'a sara ni mun ye parce que Ala m'a fɔ kira ye fiyewu i ka kira sara bɛ d'i ma ko kira sara bɛ di a denw ma mɔgɔw ma kanu ni faamu Mamadu a f'u ye i ka kira sara o k'i somɔgɔ kanu ni e bɛ fɛ ka mɔgɔ sɔn sɔnni bɛɛ la laban o ye kanu de ye n'i ye mɔgɔ kanu i bɛ hinɛ a la n'i ye mɔgɔ ma kanu a hinɛ bɛ don i la sisan ni den banana den ka dimi bɛ den kan mais den kanu fɛ a hinɛ de bɛ don i la n'i ye furumuso kanu e tɛ fɛ hali degun ka sɔrɔ a kanu kama parce que i bɛ hinɛ a la o la kanu a bɛ hinɛ bange hinɛ fana bɛ dɛmɛ bange n'i ye maa kanu dɔrɔn i bɛ hinɛ a la ni hinɛ na maa o maa na i b'a dɛmɛ o la karamɔgɔ denw hinɛ kan ka don an na karamɔgɔ ye diɲɛ jigi ye dɛ mais karamɔgɔ yɛrɛ jigi ye jɔn ye nin ye ɲininkali ɲuman ye karamɔgɔ kɔni ye diɲɛ jigi ye mais karamɔgɔ jigi ye a denw de ye o tɛ karamɔgɔ kelen o bamanan b'a fɔ ko den tɔgɔ tɛ den wa den tɔgɔ ko den i n'a fɔ i ye n den na i kɔrɔla karamɔgɔ bɛ tafsiri min na sisan karamɔgɔ Tijani bɛ se ka tɛmɛ ale kan o karamɔgɔ Tijani tun tɛ ale bolo a nalen an bɛ fɛ a ka i sigi kɛrɛfɛ nka a ma sɔn komi tanti ne bolo ka na tafsiri yɔrɔ ma n'o tɛ aw bɛ ta ni baro ye dɔrɔn karamɔgɔ Tijani bɛ tɛmɛ sinon aw bɛna ni recevalikɛlaw de ye aw bɛ recevalikɛlaw de to sanfɛla la aw bɛ coup d'état kɛ a tɛ a ko Sikaso a ye kuma dɔ fɔ Sikaso y'a jira ko denw bɛ yen u bɛ se fɛn bɛɛ la ko mun de la i tɛ sabali ka baara ninnu bila ko Ala ko wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka ko de fɔra kira ye a y'o de jaabi a ko nin baara min n'ale bɛ k'a kɛ fo Ala ka layidu dɔn ko fo saya Ala ka si d'a ma n'o tɛ den ye den de ye ale kɔrɔla ni a den kun tɛ yen an jigi kun bɛ tigɛ o ye tiɲɛ mais ale denw bɛɛ kɛra denw ye o bɛɛ karamɔgɔ den dɔ tɛ yen min tɛ se ka jigi fa walahi o de la an bolila ka taa jɔ karamɔgɔ denw jigi kɔrɔ u jigi tɛ an kan dɛ mais an bi jɔ u jigiya la fo lahara o nɛnɛ kiri laban ni Ala sɔnna Ala k'o kɛ o de ye an bila bolimafɛn ninnu na pour que ka fɛrɛ di ne ma o taayɔrɔw sɔrɔ joona mɔgɔw mago b'o la diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔw de mago b'o la o de la n'i ye ninnu minɛ ni ko i t'u bila dɔrɔn i ka faamu ka dɔgɔ n'o tɛ bɛɛ mago de b'u la donc o de y'an bila a la ni Ala sɔnna a ma o hukumu kɔnɔ an bɛ to hali sisan président d'honneur Imam Malik Tesuke an y'a ye k'a fɔ ko sherifilakaw kɔngɔ t'u la alhamdulillah minɔgɔ t'u la nka o n'a ta o ta aw kan bɛ ka layidu da aw yɛrɛ kan sunkalo fɛ aw bɛ suntigɛba labɛn ka taga ni a ye aw n'u ka jɛ ka taa a kɛ ɲɔgɔn fɛ yalima o baara min ni aw b'a kɛ a bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ caman na mais aw y'a kanu a ka taa kɛ sherifuw dafɛ Sherifa Ahmad Tijani Hayidara yalima o baara min n'aw b'o fana kɛ aw ka baaraw kɔnɔ san o san laɲini jumɛnw b'a kɔrɔ ayiwa Jalo kana jɔn foyi la
dugumɛnɛw de y'an kalan o la n'o ye dingɛɲɛw ye masa Solomana ka kɔɲɔ don dingɛɲɛw taara ni ɲɔwalonw ye mɔgɔw yɛlɛla o la masa Solomana ko aw t'a dɔn ninnu nana ni nin ye min kɔsɔn a y'u ɲininka u ye dingɛɲɛw ɲininka dingɛɲɛw ko hɛrɛ caman bɛ masa Solomana bolo mais anw ta t'a la an bɛna fitinin min di Ala b'o nɛɛma min di anw ma an fana nana an ta di o de kɔsɔn Allahu akbar fɔlɔ mɔgɔw ni kɔngɔ donna dugu la u bɛ taa dingɛɲɛso wɔgɔbɛ u bɛ dugu balo ɲini dingɛɲɛso la Allahu akbar fɔlɔ mɔgɔw o y'a sɔrɔ masin ma na n'u bɛ kɔlɔn yɔrɔ ɲini u bɛ taa dingɛɲɛso ɲini u bɛ kɔlɔn sen ji bɛ sɔrɔ dingɛɲɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nɛɛma b'u kan hɛrɛ b'u kan u bɛ jɛ ka fɛnba dɔ sama ka se u ka dingɛ kɔnɔ ka sɔrɔ u kelen kelen tɛ se Ala ye barika don o la o la an y'a ye sirifila du olu bɛ mɔgɔw sun tigɛ alamusa o alamusa ani don o don sa u bɛ mɔgɔw sun tigɛ u bɛ fantanw sun tigɛ bon an fana banni n'a bɔnnaw an fana ko an bɛ don kelen ta ka sirifila yɛrɛ sun tigɛ ka sɔrɔ dɛsɛ tɛ foyi an yɛrɛ ka barika ɲini an'an ka duwawu ɲini an'an ka siniɲɛsigi ani bɔkolo ɲuman bangeli o de la n ko n'i tugura Sɛrifu Madani Hayidara kɔ n'i ka ɲinifɛn danna lahara ma i pɛridi la Allahu akbar n'i tugura karamɔgɔ kan i ka ɲinifɛn kana dan lahara ma bɔkolo minnu den minnu bɛ bɔ i la o kana kɛ e ye o ka tɛmɛ e kan quoi tuma dɔ la i nɔgɔlen tugura a kɔ e saniyara mais n'i tugura ale kɔ k'i kɔ dilan e denw saniyalenw de bɛ na ka tugu a la donc o ye nafa ye ka to diɲɛ ma wolofa ni woloba caman bɛ yen u sara ka den dɔw to yen o denw bɛ ka diɲɛ tɔɔrɔ bi mais n'i tugura ale kɔ ka barika ɲini ka bila i denw ye k'i denw saniya ni o ye o den ninnu mana na sa o bɛ diɲɛ nafa o nafa b'i sɔrɔ lahara fana o la nɔfɛ tugu la barika ɲini ka bila i denw ye i kɔ ye o la an nana ni anw ta ye pour que lahara ka kɛ dalu y'an bolo ka kɛ barika ye anw fana ma diɲɛ kɔnɔ donc anw ka sirifila suntigɛ a kun ye nin ye kɔngɔ ko tɛ foyi tɛ o ŋaniya de don ayiwa an b'a ye suntigɛ in fana na i b'i kɔngɔw fa ka na ɲinan ta an bɛ fɛ k'a dɔn jumɛn ni jumɛn nana ka fara suntigɛ in kan ɲinan i n'a fɔ balow la bon fɛn caman kɛra a fɔlɔ an ye suntigɛ daminɛ sirifila n'i y'a sanji 4 ye san 4 mais ɲinan ɲɔgɔnna ma kɛ Allahu akbar sabula ɲinan an y'a fɔlɔ dɔn di de la ka fara sira nafisa kan an y'an ka fitini fara a ka belebeleba kan ka dɔn di sira nafisa ka dɔn di kɛnɛ kan ɲinan ta kɛra malo toni 4 ani ɲɔ toni 1 ani sukoro bɔrɔ fitinin 100 anw ni sera nafisa farala ɲɔgɔn kan k'o dɔn di o ye nisɔndiya ye an ma o kɔfɛ an ye sun tigɛ fana na an ye fɛn caman san dumunimafɛnw caman an y'o san o ye nafa dɔ ye an bololankolon ma bɔ TV serifila fana na an ye sukaro bɔrɔ 10 san o kɛra ka na di TV serifila fana ma TV serifila ka sukaro ntanya tɛ dɛ ka yira TV serifila baarakɛlaw la ko aw kanu b'an dusukun na ko an dusukun falen don aw kanu na an ma aw ɲɔgɔnna ye teleso si la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ Ala kama an m'aw ɲɔgɔn ye mais ŋaniya yirala hali n'a bɛ kɛ kuyɛri ɲɛ kelen an ka se ka bɔrɔ 10 sɔrɔ ka na di aw ma o kɛra salo y'a kɛ ɲinan fana taw sera haya ni Ala sɔnna layidu don n'a ma dɛsɛ san o san bɔrɔ 10 ni kɔni n'a ma yɛlɛ ani san cɛ a tɛ jigin dugu ma ani selinji ni misi ani seliba misi o ye wajibi ye an kan fulaw ka fɛn n'o ye fulaw ka fɛn fulaw ka misi sɔngɔ gɛlɛyara kojugu misi toroto de bɛ ka di misiw ma sisan toroto bɛ ka di misiw ma mais toroto sɔngɔ ma yɛlɛmɛ u ka misi sɔngɔ yɛlɛla fɔlɔ an kun bɛ misiw san 400 a bɛ taa jɔ ko 280 100 kɔni ye misi ye 100 de san 100 misi olu fana u ka sɔngɔ jigin dɔɔnin misi dɛ a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ Imam Maliki ye nin fɛn o fɛn fɔ ninnu ye nafa kun bɔ
min b'a to aw b'aw kun da Cherif kan ka sun tigɛ hakilila bisu in na a ja ninnu u bɛna bɛɛ lajɛlen ye Cherif la TV journal kan ni Ala ni kira sɔnna ma o hukumu kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka se yɔrɔ min ma imam ni jama farala ɲɔgɔn kan ko i bɛ ɲuman kɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaw b'a la aw ka nin baara ninnu kɔnɔna na gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan? Bon an bɛ Ala fo ka Ala barika da gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ an kan a bɛɛ wulila ka bɔ an kan mɔgɔw ka faamubaliya gɛlɛya dɔɔni de tun b'an kan n'i ye baara o baara daminɛ a faamu ma nɔgɔ tile kelen i y'a daminɛ ni ŋaniya min ye ani mɔgɔ dɔ y'a daminɛ ni ŋaniya min ye ale ye tiɲɛni kɛ o tigi ŋaniya ni e ŋaniya tɛ kelen mais mɔgɔw b'o tiɲɛni ta k'i sɛgɛrɛ n'a ye k'i minɛ n'a ye walima k'i filɛ n'a ye yanni mɔgɔw ka danaya sɔrɔ e kan a bɛ mɛn mɔgɔw jo dɔn fana mɔgɔ caman ye kow daminɛ a bɛ mɔgɔw hakili la ko ɲuman don ja ɲuman tɛ a duguma sanfɛla ka ɲi dugumala ma tila k'a ye ko u bɛ k'a dabɔ u yɛrɛ de kama u bɛ k'a dabɔ u yɛrɛ de kama bon Ala dun ka baara filɛ n'i y'a daminɛ Ala bɛ a hɛrɛ se e ma ka sɔrɔ ka hɛrɛ se mɔgɔw ma donc o faamubaliya tun bɛ mɔgɔw la mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw caman ye anw ka nin baara ni faamu fo bɛ k'an dɛmɛ ka an cadrer pour que a kana kɛ désordre ye a kana kɛ tiɲɛni ye a kana kɛ ko qualité dɔ ye u bɛ k'an dɛmɛ ka an cadrer tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka lafiya sɔrɔ o la donc gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen Ala ni sirifu barika ni sirifu yɛrɛ ka wulikajɔ kama Ala y'a gɛlɛyaw bɛɛ nɔgɔya yɔrɔ anw ni Ala ye anw dɔgɔnɔw dan baara o baara n'an y'a daminɛ an b'an bɛɛ di n'i ye bɛɛ di baara dɔw ma mɔgɔ dɔw bɛ siran est-ce que ninnu natɔla ni puissance min est-ce que tiɲɛni tɛ k'a sɔrɔ o y'anw yɛrɛ ka laada de ye mɔgɔ basi ma tɛmɛ Moti mara la ko dɔgɔnɔw ma wuli ka dɛmɛ se a tigi ma o waliyu ma tɛmɛ o seku ma tɛmɛ i mana kɛ siya o siya ye dɔgɔnɔ waliyuw tɛmɛna fula waliyu tɛmɛna an fɛ bamananw yɛrɛ waliyu sera an fɛ mais dɔgɔnɔw y'u bɛɛ kunbɛn ni bolo fila ye wa u y'u bɛɛ bonya u y'u siyɔrɔ t'u ye ka ɲɔ d'u ma bondo ka so foni ka d'u ma u yɛrɛ ka yɛlɛnkanso u taamana sen na u y'u ka doniw y'u kunkolo la ka taa duguw la donc an mɔkɛw y'o caman kɛ o ye laada ye non e ye min joli ye jagoya e b'o kɛ donc Seku Umaru Mara ni Hayidara fana nana dɔgɔnɔw ma tulonkɛ karamɔgɔ Hayidara la ne bɛ se k'a fɔ karamɔgɔ Hayidara jugu tɛ dɔgɔnɔ la Allahu Akbar ne bɛ se k'o seereya parce que majorité mɔgɔ 100 bɛɛ mɔgɔ 90 bɛɛ ye karamɔgɔ Hayidara ɲi de dɔgɔnɔ dugu la mɔgɔ 100 bɛɛ 90 bɛɛ bɛ karamɔgɔ Hayidara fɛ o temps nin bɛɛ ta ye faamubaliya fana ye donc an bɛ se k'a fɔ karamɔgɔ jugu tɛ dɔgɔnɔ la donc dɔgɔnɔdenw bɛɛ pɛrɛlen don labɛnlen don ka karamɔgɔ kunbɛn ni bolo fila ye ka mɔdenw n'a denw bɛɛ kunbɛn ni bolo fila ye o bɛɛ pɛrɛlen don an delila ka taa ni Bazuma ye dɔgɔnɔ dugu la salon sini an taara dugu dɔ la cɛkɔrɔba dɔw sigilen tun bɛ kɛrɛfɛ a bɛ cɛkɔrɔba 10 bɔ cɛkɔrɔba ninnu ko tiɲɛ yɛrɛ la ko olu sigira karamɔgɔ Hayidara ka wajulu kɛnɛ kan Moti mara la ko ma baya kɛ ko karamɔgɔ den nana u sigira kɛnɛ kan o ma baya kɛ nin ye karamɔgɔ mɔden ye ko ni nkalon don ko wajulu kun tɛna se mɔden ma o bɛɛ wulila ka na baya kɛ Bazuma bolo bɛɛ ɲɛna o don donc i b'a ye dɔgɔnɔdugu wulilen don ka karamɔgɔ kunbɛn ni bolo a n'a denw n'a mɔdenw bɛɛ an y'a sɔrɔ an mɔkɛw de la donc an yɛrɛ lahalaya de bɛ ten an b'o cogo la donc gɛlɛya tɛ an kan bi ni Ala sɔnna an bɛ hɛrɛ la ni Ala sɔnna ma o hukumu kɔnɔ baara in fana kɔnɔna na yalima weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin parce que nin ko in bɛɛ bɛ se ka don a la wa mɔgɔ de bɛ Cherif Umaru Mara ni Hayidara n'a bɔnnaw fɛ a bɛɛ bɛ se ka na fara aw ka bani n'a bɔnnaw olu lapasali baaraw kana wa ayiwa komi anw ye weleda daminɛ ni dɔgɔnkan ye o de la bɛɛ ko dɔgɔnɔ n'o tɛ sirifiko la kɔni siyako t'a la ni mɔgɔ min ka muru dajara o de bɛ taa ni samasogo ye ni sirifiko n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i ka wari don a la n'a tigi bɛ taa don tasuma na i k'i ta kala dɔrɔn tɛmɛni yɛrɛ i b'a barika n'a baraji sɔrɔ bɛɛ de welelen don nin baara in na mɔgɔ si tɛ yen mɔgɔ min ma wele a la n'i ye kira tile lajɛ
kira tile la kamalen dɔ bɛ yen cɛ dɔ bɛ yen a ye sirifikanu don a ka siya la ka tila ka don a ka jamana kɔnɔ Salman Farisi arabu tɛ o mais a ye bɛɛ dan kirasomɔgɔ kanu na a y'a ladon a ka jamana kɔnɔ a y'a ladon a ka siyaw la bi diɲɛ silamɛw bɛ jigi o ye a ka jamana de ye Allahu Akbar silamɛw bɛ jigi ye a ka siyaw ye bi munna sirifikonw de don an fɛ Afiriki bamanan n'i y'a lajɛ ka daminɛ Dunba ka taa bila fo Kula fo Karawanɛ fo ka taa Nara maralaw ni mɔgɔ si tɛ kelen u ye bɛɛ dan sirifikanu de la diinɛ bɛ yen tɔn bɛ yen sirifiko bɛ yen ninnu si tɛ kelen kira tile la tɔn bɛ yen o diinɛ kun bɛ yen o mais sirifikanujɔnw fana kɛrɛnkɛrɛnlen don mais sirifu fagabagaw fana kɛrɛnkɛrɛnna o bɛ diinɛ na minnu ye sirifu faga o bɛ diinɛ na u bɛ diinɛ na u bɛ kira nɔfɛ mais u denw n'u mɔdenw ye kira somɔgɔw faga donc n'i kɛra diinɛ den dɔ ye n'i ma sirifu kanu i ka diinɛ ye fu ye i bolo donc bɛɛ de welelen don a la mɔgɔ o mɔgɔ i b'a dɔn ko sirifiko ye tiɲɛ walima lahara ko ye tiɲɛ bɛɛ de welelen don a la ni Ala sɔnna siya ko t'a la ni Ala sɔnna ma wala an ka ɲininka laban bɛna kɛ min ye Imam Maliki yalima k'a daminɛ bi la walima k'a kɔ bi ye hakililatigɛ min bɛ mɔgɔw la k'a ɲɛsin ma ani jigiya min bɛ mɔgɔw ma k'a ɲɛsin ma k'a fɔ ko i bɛ nin ko in ɲɛfɛ a bɛna kɛ ɲɛsuma ye ka ɲɛsin Hayidara n'a bɔnnaw ma yalima an bɛ se ka o jigiya in an bɛ se ka to sabatilen a kan k'a fɔ ko Maliki bɔlen fo ka taa Ala ka wele se a ma Ala k'a n'a cɛ janya Maliki tɛna fila fɔ wa a tɛna sira fila bɔ an bɛ se k'o jigiya ta ka sigi n'o ye fo ka taa saya waatiw kɔnɔ wa ayiwa an bɛ Ala fo ka Ala barikada ne ma deli ka waso ko n ka ɲi mais ne bɛ waso n ka layidu dafa la fo lahara Allahu Akbar ne bɛ se ka fɔ ne ni danfɛn ma deli ka layidu ta ko a bɔrɔtɔ la a ma deli ka kɛ Allahu Akbar ni baara nin an bɛ to a jigiya la fo lahara inshallah o yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ an salen kɔfɛ an yɛrɛ denw o b'a ta olu yɛrɛ denw b'a ta an b'o de jigiya la ni Ala ni kira sɔnna ka da mun kan ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara daminɛ n'a ma kalanso jɔ a ka baara bɛ kɛ fu ye a bolo o ye tiɲɛ n'i bɛ fɛ ka baara o baara kɛ n'i kɔni ye baara o baara daminɛ ka inventer i jija a baara kelen kalanso ka sɔrɔ e bolo Allahu Akbar n'o kalanso bɛ t'i bolo dɔrɔn i n'a fɔ ɲama bɛ ji sanfɛ don dɔ la a tɛ yen Allahu Akbar baara ni kama n bɛ ka kalanso jɔ kalanso bɛ ne yɛrɛ bolo mandarasa so bɛ n bolo angilɛ bɛ kalan kɔnɔ faransɛ bɛ kalan kɔnɔ arabu bɛ kalan kɔnɔ o kalandenw yɛrɛ ye wajulu daminɛ ne yɛrɛ denkɛ b'a la Allahu Akbar k'u former a kalan na k'u former a baara la ka formation yɛrɛ k'u kun sirifiko na o kalanso bɛ n bolo n bɛ fɛ ka o kalanso jɔ ka se fo lycée ma Allahu Akbar n bɛ fɛ k'o lycée yɛrɛ jɔ Yamusokoro a tɛ tɛmɛ o kan Abidjan yɛrɛ a kalansoba yɛrɛ daminɛni n y'a baara a fondation sisɔli yɛrɛ n y'a daminɛ a tile 4nan de n bɔra Abidjan donc ni kalanso t'i bolo baara o baara la siniɲɛsigi t'a la mais ni kalanso bɛ e bolo dɔrɔn i ka kalanso b'o former taabolo bɛ yen u y'an dan kalanso de la o y'u ka taabolo formation kɛ u ka kalanso de la mais e bɛ baara min na mɔgɔ wɛrɛ de b'i den former o kɔrɔ o baara t'i bolo fɔlɔ donc baara nin an jigi bɛ mun kan mun na kalanso b'an bolo sirifu tɛ se k'u yɛrɛ fɔ sirifu tɛ se ka mɔgɔ kalan k'u yɛrɛ fɔ nin kɛ sirifu ye nin kɛ sirifu ye donc kalanso b'an bolo baara ni sabatili kama no Ala sɔnna an yɛrɛ b'a kan fana fo nɛnɛ kiri la ni Ala ni kira sɔnna ma Imam Maliki Ala k'o kɛ nin bɛɛ kɔfɛ foli ani kuma kuncɛ kuma jumɛn de bɛ i bolo k'a da ani kɔrɔfɔ labanw k'a da ni kɔrɔfɔ bɛɛ kan ayiwa an yɛrɛ minnu sigira ka ni kuma ninnu fɔ yan an bɛ an bangebagaw de fo fɔlɔ an kɔni kunna ka ja a sababu ti an bangebagaw a sababu ye karamɔgɔ Hayidara ye mais ka an di karamɔgɔ yɛrɛ ma k'an tugu a la o sababu ye bangebaga ɲumanw de ye an bɛ foli di an bangebagaw yɛrɛ de ma minnu bɛ kaburu la ani minnu bɛ yan
min to o la fana ala ka hinɛ e yɛrɛ ba la ka hinɛ e denkɛ la min fatura ɲɛna amin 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 ala ka hinɛ o bɛɛ la amin safulew bɛɛ amin amin a bangebaga minnu bɛ kaburu la an bɛ dugawu k'u ye an b'u fo o kɔfɛ an bɛ lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ fo an bɛ filɛlikɛla jɛkulu bɛɛ fo an bɛ foli laban sirifila de du kɔnɔ y'a banni fɛ yen a kɔrɔbalenw na denw la kɔrɔbalen o ye seda ina ye denmusow la o mɔgɔ 12 an ka foli b'u bɛɛ ye an bɛ fo o la sabula an y'a ye jaw la bɔra ka seda ina fana ka mobili di a ma tɛmɛ est ce que a bɛ kalo kelen yɛrɛ bɔ a t'a bɔ a tɛ tile 10 yɛrɛ bɔ se ka foyi t'a la ale bi ala fana ale sara ne a ŋaniya ye san o san an bɛɛ bi fɛti kɛ mais ale ye Bamadani ni Basitan de choisi a ye Bamadan ni Basitan choisi a b'u ka anniversaire fɛti a bɛ san caman bɔ Allahu Akbar a nata ti mɔgɔ kan a m'a dabɔ fɛn ɲini kama a bɛ malo di fantanw ma a bɛ don kɛ mais a jigi ti mɔgɔ kan a nata ti mɔgɔ kan ina bɛ anw de fɛ a bɛ an b'a dɔn seda min fana b'an fɛ an bɛ ninnu dɔn quoi donc ala sɔnna ɲina anniversaire Bamadan ta la an ko i ŋaniya ɲumanya ta ka i mɔmuso ni mɔkɛ sɛgɛrɛ an fana bi i mɔkɛ ni mɔmuso jansa ni mobili ye ka d'i ma Allahu Akbar valeur de $70,000 Allahu Akbar mobili ni mɔgɔ ma don a kɔnɔ $70,000 mobili valeur ye $70,000 Allahu Akbar tiɲɛna mobili ni zéro compteur don a ma deli ka boli derrière kiri Allahu Akbar parado a kɔfɛ parado wɛrɛ tɛ yen tuguni min b'a sanfɛ parado ka derrière kiri Allahu a Akbar kɔfɛ parado dɔ ma bɔ fɔlɔ a tɛ tɛmɛ o kan minisiriw de b'a kɔnɔ miliyardɛriw de b'a kɔnɔ a n'o ka kan hari ka na port la ka bɔ port la ka na Perkin na o y'a ta mobili de la ka na a ma boli ala a k'i sa boli dan ye dɔrɔn ka bɔ Perkin na ka na an ka so donc a y'a jansa ni o ye a balimamuso sanuma muso min ka sani n'o ye Sedatu Mimi Hayidara ale yɛrɛ de wulila ka taa kile minɛ an bolo ka don a balimamuso bolo Allahu Akbar Seda ina ma kuma o don Seda Mimi de kumana o don ka kuma bɛɛ kɛ Seda Mimi nisɔndiyara kama bɛ ɲini ka bɔ a la wallahi a nisɔndiya kojugu a t'a dɔn a bɛ min fɔ a bɛ maa nisɔndiya kɔrɔmuso ye parce que ninnu sinji a dulonlen don yɔrɔ min na a ka jan u ka sinjiya ka di u ka balimaya ka di i bɛ hɛrɛ kɛ kelen bɛ nisɔndiya ka tɛmɛ a tigi a tɛ tɛmɛ o kan balima bɛɛ ye foli kɛ donc Seda Mimi yɛrɛ taara kile di an yɛrɛ nisɔndiyara o la fo k'a dama tɛmɛ kile ditɔ la an yɛrɛ ɲinɛna mobili kɔ balima fila dusukun silen ɲɔgɔn ma ka kile di ɲɔgɔn ma ni nisɔndiya ye o bonyana anw bolo ni mobili yɛrɛ dili ye ala y'a kɛ o kɔfɛ Seda Mimi fana ka suntigɛ sera ale fana bi Sena Hasani ka anniversaire kɛ ɲina an y'ale fana jansa valeur de $50,000 mobili la zéro compteur a fana ma boli Allahu Akbar an y'o d'a ma mawudu kɔfɛ ka kɔn Seda ina ta ɲɛ la ilaha illa donc o fana suntigɛ ni don Seda ina fana ye saga belebeleba san ka taa di Seda Mimi ma ninnu u bɔra bosow la dumuni ka d'u ye dɛ o fana b'a ko u bɔra bosow la u ka sogo u ka sogo n'u bɛ sogo tigɛ ni kala gɛrɛ o la dɛ ale fana taara o saga ba d'a ma a fana taara suntigɛ la k'o fana dun dumuni kɔsɔn aw yɛrɛ ma se ka o de don Maliki walayi donc an b'u fo an bɛ aw yɛrɛ fo tiɲɛ yɛrɛ la aw ɲɛna kuma tɛ an bɛ aw fo quoi télé ni bɛ ka min dilan dugukolo sanfɛ lahara e ye TV serifila baarakɛla dɔ ye o ye daliluba de ye e bolo tiɲɛ la an b'aw fo aw ka courage la ni aw ma TV serifila n'an m'a lajɛ tile saba yɔrɔ an kunkolo de b'an dimi an tɛ lafiya a bɛ komi an bɛ kaso dɔ kɔnɔ anw ka mission ka ca an ka yaala ka ca n ko a y'a classé a y'a fɛnkɛ n ka portable na u y'a fɛnkɛ n ka téléphone application sigi téléphone na u ye application sigi dɔrɔn sɔɔni dɔrɔn n b'a lajɛ yen c'est ça donc an b'aw fo an nisɔndiyalen don dɔrɔn an bi yɔrɔ o yɔrɔ an nisɔndiyalen don fo k'a dama
tɛmɛ waati bɛɛ sanga bɛɛ dusukasi t'an kan tɔɔrɔ t'an kan hɛrɛ ni hɛrɛ kɔ ni ala sɔnna n b'aw fo ni ala sɔnna imam i ni ce i ni baraji ka n'an ka wele ka lamini sabula n b'a dɔn ni bi tɛmɛna sinikɛnɛ i bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn k'a taara Abidjan o de la an ko e k'a lajɛ ko sini o de la an y'a kanu ani kun famana k'i wele ka na n b'a dɔn mɔgɔ caman ye kibaruya caman sɔrɔ a diya ye o de hakilisigi fana o farala mɔgɔ caman kan sabula bi mɔgɔ caman de jigi bɛ bani n'a bɔnnaw kan u bɛ ka taga cogo min na Hayidara denw u dusu sumali la mɔgɔninfin ni i y'a bila i ɲɛfɛ k'a ka baara dɔ kɛ fɛn o fɛn b'a to a tigi k'a kɛ fo mɔgɔ dɔ de ka sɔrɔ mun b'u jɔ n'o ye o la sherifudenw ninnu n'i ye bolimafɛn d'u ma i ni ɲininkali kɛ u ka bolimafɛn u bɛ taa n'a ye min n'i y'a lajɛ u ka tourner ninnu na i b'a taga yɔrɔw ye u bɛ don wo ninnu kɔnɔ i bɛ nin ɲɔgɔnna bolimafɛn di mɔgɔ min ma min bɛ kariya ka taga n'a ye o wo ninnu kɔnɔ a ka dɔgɔ o la an fana se wɛrɛ tɛ an ye aw ka baaraw k'aw wele k'aw ɲininka diɲɛ maa k'a dɔn aw bɛ baara minnu na u ka se ka faamuyaw sɔrɔ o ye anw fana jɔna de o la an b'i fo ka i ka représentant minnu bɛ yan yɔrɔ jara ka fara a ka présidenti kan an b'u fo u ka majigin na u ka sabali la i ɲɛna kuma tɛ dɛ Mali la yan bi olu de bɛ yan mais u se k'o bɛ k'a kɛ u mana ye yɔrɔ yɔrɔ u b'u jɔ u b'u se k'o bɛɛ kɛ u m'a don a la nata kama u t'a la nata kama n'i yɛrɛ y'u ye k'a fɔ ko u bɛ nin jɔda in na u bɛ nin fɛn minnu kɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko ala kama ko de don o la serifila fana duwawu de b'an bolo k'a ɲɛsin ma ala k'a ɲɛ min la sukaro bɔrɛ tan min n'i nana di an ma an tɛ se k'a nisɔndiya fɔ ka s'a dan na parce que bɛɛ ɲɛ bɛ serifila la mais serifila mɔgɔw u fana u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an fana bɛ mun k'a la o yɔrɔnin bɛ mɔgɔ caman jɛ dɛ an bɛ waso ni mɔgɔ min ye su ni tile serifila o ye bani yɛrɛ de bani bɛ min kɛ serifila mɔgɔw ye mɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'a kɛ a n'a ka denbaya u bɛ min kɛ serifila mɔgɔw ye mɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'a kɛ o kɔfɛ président Musafa Sila an b'a fo san o san a bɛ san caman bɔ ale de fɔlɔ ye misi bɔ ko serifila mɔgɔw bɛ misi di aw ma sunkalo sunkalo e nana fara ale kan o la vraiment an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn a ye k'a dɔn k'an bɛ ko dɔ la k'a bonyamasegin kɛ an ye an b'aw fo a la an fana bɛ layidu de di an seko n'an dogo bani dusu bɛ se ka sumaya cogo min an bɛ se ka baara in kɛ cogo min na an b'o kɛ ni ala ka jɛ ye k'i fo ka bani n'a a bɔnna mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Imam Malik Tosoke ka dɔgɔnɔw fo i ye fɛn o fɛn fɔ dɔgɔnɔw ka ko la wulibali de don o la ne bɛ to k'a fɔ tuma dɔ la n ko n'i ye dɔgɔnɔ kɔni ye k'a tɛ serifu fɛ nka bɛ taa sɔrɔ a kana ka ɲɛɲini min y'a bali ka kɛ serifu fɛ a ko kana ka ɲɛɲini an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka danaya yɛrɛ dali e kan ani i labatuli parce que dɔgɔnɔ an y'a jateminɛ u b'i fɛ u b'i labatu n'i bɔra k'a fɔ ko dɔgɔnɔ a ye nin kɛ u pɛrɛlen don a kama o fana ye fɛnba de an b'u fo yan k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ala k'a n'u sara ala ka baara sera mais fo n ka dɔgɔnɔ fo koyi u fo dɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que ne b'a ye n'i ye ko min dɔn o bɛ bɔ k'a kɛ e dun fana ka fɛn ninnu taga yɔrɔ an bɛɛ ɲɛ b'a la walayi karamɔgɔ y'o de fɔ ne ye karamɔgɔ Tijani a ko jama e ka kuma i ka mɔgɔw fɛ o ye wajibi ye e kan mais o ka sɔn e ta la k'o tɛ wajibi ye o kan ne ka kuma an ka dɔgɔnɔdenw fɛ n bɛ heure de d'u ma heure 4 heure 5 walima heure 12 u b'a fɔ k'o ka jan Allahu Akbar a b'a ninnu bɛ dugu ma yan ani ale ninnu n'i ye heure min d'u ma u b'a fɔ ko ka jan karamɔgɔ o ka jan n'i ye heure 10 di anw ma an b'a kɛ heure 3 ye an bɛ nin ɲɛnabɔ sisan i n'a fɔ a kɛlen don ala ye anw ye sirifu sayiri ni adamadenw y'a dɔn adamadenw bɛ lafiya parce que adamadenw ye sirifu de ta ye o la n'i ko fɛn o fɛn kɛ sirifu ye ala b'o karaba k'a k'i ye pour que a ka k'u ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dɔgɔnɔw fo ka sɔn dama o tɛ fɛn fitinin ye dɛ i ka kuma dɔrɔn i ka mɔgɔw k'a fɔ an b'a kɛ cɛman min bɛ sɔn mɔgɔ ye o la a jama ka dɔgɔ mais an ka mɔgɔw sɔnna mais o bɛ bɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de la Imam o bɛ bɔ e yɛrɛ de la ni e tun bɛ cogo dɔ de la foyi bɛɛ bɛ kuma na o bɛɛ bɛ ka kuma mais bɛɛ tɛ laminɛ koyi an bɛ dugawu kɛ yɛrɛ de la i bɛ baara min ala k'i sabati ala k'a ɲɛ min la kibaya bonya kosɔn sali ala Muhammad o hukumu kɔnɔ an bɛna sira di i ma yanni o cɛ Nurul Mahamadiya mɔgɔw olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la ka se ka maaw bilasira n'u ka bilasiraliw ye
k'a kɛ théâtre ye u ka bita an ka jɛ ka a ɲɛmada u fɛ. Fatou Deni. Naam. Biya suntige dinga ni suntige fa ya. Nyame jara mena nice. Be ta no. Awo mena nice. Awo ko ndi sunga no jara na mane ka kulia ka. Jara bin plan. Fatou nyana ya. Surtout kana ngaya. Allahumma laka sunna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka anta samiul alim. Populism asuna. Asuna. Asuna kalaba. Awa sin salala. Sinme agora shudin dino fabla. Kabla. Jara to yana sa. Nin ko dige funa ko dige ala don don ni mu kan ga ba ikere fo bi sala tuodi. Fatule demse min pera tu daga shuf do na fa dunni ko. Awo tika su. Wala shudin dino fa fatu ti shuyano. Mu dige don. Alhamdulillah. Ambe mi fo ambadi islamé bela jele. Anga demsen angu magira ana. Anga nani bo anga demsenun koro ube logomani kilemita anga suntiga wakatu ananga surudun wakatu la. Ani demsen ngi sundu. Kligan fe nu ye sunu ke bashi fuitula. Ube digili sradeka. Ngani demsen ya ye sangana wakatu mam girana anga suntiga wakatu la me nyugo korambu ge abege sababu ya ninga batu anyedo akala nini ke bo ula wa an yɛrɛw fana tɛna u sɔrɔ fana ka an ka hakilinaw don la an ka hakili to ninnu na walasa denmisɛnw ka se ka dege bato la an senga fɛ sun ani bato tɔ bɛɛ lajɛlen na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Madaniya kati Malibugu karamɔgɔ Kalu n'a ka jama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka nin bilasirali la a ye kuma min fɔ tiɲɛ de don mɔgɔw ko hakili to a la i b'a ye maa caman bɛ yen bi u bɛ ka sun depuis denmisɛnninama de la u donna sun na i b'a sun ni 10 heures sera i b'i den ka ji min i b'a sun i b'a tigɛ fo ka i to a la ka continuer o la mais ni a kɛra k'a fɔ denmisɛnninw occasion tɛ d'u ma n'i ko denmisɛnnin ma kana suguri dun yɔrɔ min na a tɛ sun dɛ suntigɛ fana la n'a tɛ gɛrɛ sunkun b'a la bilen. Wala an b'o fɔ masaw ye a ca la fɛn min bɛ kɛ suntigɛyɔrɔ la i b'a sɔrɔ negelafɛnw de don a ka di maakɔrɔba ye cogo min a ka di denmisɛnninw ye ten n'i y'a tila i n'u cɛ a bɛ nisɔndiya bonya o yɔrɔ a bɛ courage d'u la se ka foyi t'a la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a ni bilasirali la o kuma kɔnɔ an bɛna nɛgɛjuru sira di ka se ka dɔn ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni waati in na Sherifila FM a lamɛnnikɛlaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Tanti Dado Yata Sayi an b'a fɔ yan k'a waleɲuman dɔn kunungo a ye suntigɛ bila ka na ni Ala ka jɛ ye ni Ala ni kira sɔnn'a ma an b'a fɔ yan kɛnɛ kɔnɔ Sherifila FM tɔgɔya la Sherifila TV tɔgɔya la k'Ala deli Ala ka a bila baraji la ni Ala ni kira sɔnn'a ma Ustaz Kane ci dɔ bɛ yen nɔ i bɛ se k'o annoncer yanni an ka mɔgɔ fɔlɔ ta an ka Sida n'o y'an ka sirifumuso yarɔ an ka sirifumuso na Ala kɛlen bɛ ka o jɛnsɛn dugukolo sanfɛ ni Ala ye dugukolo min garisɛgɛ kɛ u ye Faransikɛw garisɛgɛ kɛra min ye u la n'o ye Madame Konate Sida Balkisa Hayidara ale fana a bɛ yen nɔ nka a ka sirifiya b'a nɔfɛ a ka diinɛ min ni a bɔra n'a bɔra a b'a nɔfɛ a fana kɛlen bɛ ka suntigɛba sigi sen kan suntigɛba labɛn o bɛ kɛ jumadon ni Ala y'a yira n na juma nata marisi kalo tile 13 san 2026 a bɛ kɛ Faransi 17h waati a bɛ kɛ 8 rue de Gaillard 95 140 Gare les Ganes a bɛ kɛ Faransi Gare les Ganes o y'a kɛ yɔrɔ ye o y'a kɛ yɔrɔ ye Faransikɛw dun welelen don k'u bɛɛ ka taa k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka suntigɛ kɛnɛ jumadon ni Ala sɔnna a ma marisi kalo tile 13 o kɔrɔ juma min bɛ nale an kɔrɔ yan nɔ ni Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 17
waati la inshallah Francisca wala aw be wele lu kata ñogon soro ni ala ni kira sonama usat kana mi foki wala ñimando ametla ka segin kana la jiro sala bla le no ka seka don ka foli ni duwawu ke ñogonye ni waati na ambe foli la se bela jelema anga ne jiro sala bi kononto ani saba bi kononto ani kele bi woro ni shegi bi kononto ni fla sheri fla tele ni waati na ambe foli la se aw bema malikono malikoka dobe ne jiro sala amina sense ka alita ni waati na assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam abi chogodi salam demba ko kene ito kan ni jamu be kan wele kabum sabe jona boromara ha sabe jona kadi sisoko sadio sisoko ko da banya riso sadio abedi basiti la sisoko demba ko kene alhamdulillah sisoko alhamdulillah bastana bismillah kuma bi bolo ala mi so ne be tiga laje ata mi so me do na ga be tane amin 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 la ga bolo me barala amin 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 irfala go ne be tiga ani so laje o do ga kramo edra ya bani ala do waye ni ala sonama ala bona da mo do ala ka do kele mine ala ga me ala ga sidan kana dama amin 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 ala ga jugu shala amin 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 do da na do me ga jide amin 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 ila baraja do fo ni ala sonama ni baraji sisoko ambi foki wala nyimando ni wati na ka wala bena ka fo ni gajiru sala bla lembe awe ka seka don ka folu ke dobe ni gajiru sala amina aleta assalamu alaikum alika ni gajiru sala amaso atigara aisa dobe no amina sense ko fanata abedi assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh karamo jallo to gani jamu ibe kan wele ka bomi ya tara ya di sa ko bo ke ko diwali na kan ya tara isa Boake Côte d'Ivoire ya tara abedi Boake kauka kene alhamdulillah malaka no ko sabba karamo alhamdulillah alhamdulillah bi au bele de notre plateau ka inshallah on ni ba jo ka bara san mona la kanu fa ngati amin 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 ambi do ke karamo na bona bele de la ka shini kana bi anu malakum encore amin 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 ala ka ben kana sabata nga jamano bele de ko na be ko le inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya tara ini baraji amifo ni wati na ka Boake bela jinen fo itugayala ka duo ke kalo alaka atime here konnana ne jiru sura de la blale lo ka seka don ka duo ni folu ke be amina alaje ka aleta ni wati na amolo dona ka fo ni obina welelu ke obiseka umabo akwa ikrawna wasanga seka nyogon suro ka famia usro dobe no amina aleta assalamu alaikum assalamu alaikum abi chogodi allo basite abi chogodi basite demba uka kene basite alhamdulillah ito ka ni jamu ka wele ka bom awa television mo godo abe ka sui yoro jume abe yoro jume yoro jume kulikoro yere togo ni jamu umu bashi kila kon bismillah kuma bibulo o jaranye amin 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 ya bani ka haidara ayamo ukolo kono de siga fotala ala hasara amin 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 ala kalo tinogo mano wa amin amin ala ha batelo bele de amin amin ala ha njirmi yafa amin amin bari dom to bismillah
ala ma manga abi chodi bashi te aywa ambe aw fo ka wala nyima ndoka kulikoro bela jene fo aw to wala ni watina ka do ke kanu ala ka time here kono dobe do amina leta assalamu alaikum bashi tila alhamdulillah melakan to ko ni jamu be ka wele ka bom kawele ka bo kenya ba Abdul Karim Jawate sinzana ka kenya ba ka kene bashi ko kenya ba la alhamdulillah ambe ga am sunu shi dalma ambe ga irin na pani vraiment enjoy akadi vraiment wodiya da ni alla me fo sunu to meda oche amma ina ga dugo ka nya ira dugo ka an gara mo na ga de mai ni ala sona ma wa ngala nyini min garga silembe ambe ga usui falai siso awo amba foka wala nyimando wala kam mo be aga dugo la ko se be sirba be ga dugo ni ala sona ma ala wore kundo merci ini baraji kame kenya ba befo ito wala ni wati na ka duwa kuye ala ka kalu intime here konana na juru sira labla lino ka seka do ka folini duwa uke ni wati no dobe no amina leta assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah to wani jamu be kan wele ka bomi to ya jallo yaya jallo be kan wele ka bomi mun ga wele ka bon nara kauka kene ba shi fo shi tula alhamdulillah jallo kuma bibulu vraiment aga tele Allah jelo ne kusube aga foli bawe ala ka bulu na ga barala amin kawo karamo fo ya bani ala ka shijani kina dama amin ala ka demba amin ala ka men koro amin aga jamana kulus kuma amin ala ka kinman di bema amin ala ka singalo tino kinman da bela jelema amin ya rabbal alamin amin ka atafan kwana amin ala ka fulde kino ala ka duwa mine ijalo ambi foka nara bela jelen fo ka ta dili kaw fo ku wala nyimando ka murija kaw fo ku wala nyimando ka duwa ke ala ka kawo mere kono dobe no assalamu alaikum walaikum salam jalo barbasila ambe ala tanu dugono mago be toro foite barbasite to ko ni jamu ibe kan wele ka bom Fatmata Jallo ika masudo basite tana mi ala tan alhamdulillah Jallo emi fanta ko kanyare ni o jarani ala ti bolo mega barala amin ala ka hero tan na we amin suru plate da ko kilo sala ni ala sonama merci Jallo kamufu wati na ka se ka do ka foli kɛ ani ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye nɛgɛjuru sira labilali aw ye 93 dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne ye Sada Dumuya ka bɔ Bakaribugu la Sada Dumuya awɔ ka bɔ Bakaribugu la yɔrɔ jumɛn Bakaribugu la awɔ baasi t'i la kɔni baasi t'i la Bakaribugu ka kɛnɛ Rasula bisimila kuma b'i bolo an ka foli b'aw yɛrɛ ye a bɛ nafin bɔ na min to k'a lajɛ ni kuranko in sababu tɛ an tɛ wagati an bɛ to k'aw filɛ a ka émission a b'an bɔ fili la alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ ala k'aw man kɔrɔ amin ala ka télévision yɛrɛ ta ɲɛfɛ amin ala ka karamɔgɔ yɛrɛ man kɔrɔ amin ala ka hakilila ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma amin voilà o de tun don ni baraji k'an bɛ Bakaribugu kaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ka dugawu kɛ kalo ye ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na ka foli lase ni waati na fɛn min ye radio Sherifla FM a lamɛnnikɛla ba dɔ n'o de ye Musa Jawara ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn yan fo fɛn min ye Kɛnzanbugu la a fana bɛ Sherifla FM lamɛn waati bɛɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum allo a bɛ di basi ça va alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu basi foyi tɛ i tɔgɔ ni jamu
Adam Kante awo Bozolare. Amadou Kante. Adam Kante awo Bozolare. Adam Kante. Ah? Allô? Abi Chibodi, ibe ka émission la dia. Émission kadia. O nyana foli juma bi bulu. Amanga dem senu fo ku wala nyuma do uka ibulika jonu ka tesirila ka do ke alaka anu deme. Nga jiru sa ali sa dobe no amina alita. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abedi. Wa alaikum salam. Basitila. Toka ni jamu be ka wele kabum. Wa ni be masigire yakuba togola. Mane? Yakuba togola. Wa ka wa masigi. Masigi ko kwa kene? Alhamdulillah togola. Kuma bi bulu. O jara ne. Togola. Amin amin amin. Alaka do ya bani. O jara ne kasore. Merci beaucoup ami foki wala nyimando. Nga jiru sira do ka se ka don ka foli ni do ka ani ɲɔgɔn cɛ la na fo la dala dongo do aba ke cogoya munun na do nga jiru sira la assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abi cogo di basiti la cogo ni jamu be kan wele ka bom Nuhu Jara kasela kaw ka kene alhamdulillah Jara bismillah amin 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 ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin wa sallim ala ka domine Idrissa Jara ini baraji merci beaucoup ame kasela befo itwala ka ayra ku tenamsu fo kasela umakali jalo ani ache maki an amu foko wali mando no tonto maki ame do ko ala ka anu udeme dole nga jiro sala assalamu alaikum abedi abedi basite abay fote to ko ni jamu be kan wele ka bom ta wala ka Kenyaba awo ere toko Amari Kulubali awo Kenyaba khalunu bay fote no wa khene bay fote no be khal so khal ma mala ka la mere bi nyena no mission tabule carrière re o nyena ali bi amu fole ga karam ko na ga demi ala ya bani ya bani ala ka gere ko fani amin amin ala ka labango ni moda mo amin amin ala ka kini kena odi amin amin ala ka andar mo mi amoro amin amin ala ka yubule ma ga barala amin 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 no bara tabule carrière re bi o jaranye ni baraye ini baraji ala ka anto nyoyi amin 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 kame Kenyaba befo ni watina be khontona kame Kenyaba ka bela gele khotona o foli yo khotana quoi kazonga kadi kazonga befo ni watina kai marala o chama me dobe na juru sala assalamu alaikum wa alaikum salam aja be chogo di basitila basitila ito ni jamu be kan wele kabom Ntoko African Council. Ntoko African Council. Ebe kan wele ka bom ami assistant. Garanti bugu. Abe di basiti la. Awo. Ebe ka jamu kan laje. Awo mi la Akadi Toro. Akadi Toro.
o diyara an ye kuma b'i bolo ala ka baara n'aw bolo amin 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 Azita kuma ma nɔgɔ i ma da kori sunta kan dɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka garanti bugukaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati na madame Haidara an b'a fɔ ni waati na yan fo garanti bugukaw fɛ yen nɔ madame Haidara ka da kutara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni waati na garanti bugukaw kɔni nɔ Yusuf Jara fana bɛ garanti bugu an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ maa mɛn ka ɲɛ Lala Lala Sogoba ka bɔ hamdalaye Lala a bɛ di basi t'i la aw bɛ ka jɛmukan lajɛ alhamdulillah ala k'aw bolo mɛn baara la amin amin ko n bɛ sirifugɛla a ka den baara kɛ sisan ni baara bɛ kɛ ya bani wulibali kɛ o diyara an ye i Sogoba an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka hamdalaye bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ kalo ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na hamdalaye an bɛ kannakaw fo k'u waleɲuman dɔn Alaji Bɔkar Kan ka denbaya an bɛ dugawu k'u ye ala ka ani u dɛmɛ ka fɛn min ye an ka alimami Cerno Abu Bɔkar Kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn hamdalaye Juma Misiri alimami an bɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo waati in na ka dugawu kɛ kalo ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ yen nɔ an bɛ na ale ta salamu alaikum Abedi baasi tɛ yen tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Sumayila Bakari Nimaga ka bɔ Kayi Bakari Nimaga Kayikaw ka kɛnɛ i Nimaga Bakari kuma b'i bolo an b'a fɔ a ka wulikajɔ la n'a ka fitiriw la amin amin wala jumɛn kuma yara bi ala ko di an ma ni silamɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen amin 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 an ye batu ɲini ka fana madira ala ka yara bi ala ka bɛɛ lajɛlen amin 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 an karamɔgɔ sedi siri musulman dɔn na e kɛra sija ani kan wani mun arabu yara bi ala ko di an ma amin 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 an karamɔgɔ ka dɛrɛ ala ka na dɛmɛ amin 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 an karamɔgɔ ka dinɛ bonya yara bi ala ka na bonya amin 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 an karamɔgɔ ka dinɛ yara bi ala ka na wasa amin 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 bana ala kana di sana la amin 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 ala ko kala kara bunya kama ga shiri ko barka kama amin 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 ko da na rasul karim salim ala ka duwawu minɛ Bakari i Nimaga an bɛ fɔ ka Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ka duwawu kɛ kanu ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛna maa fila ta ka bi nɛgɛjuru siraw datugu dɔ bɛ yen nɔ an bɛna o ta assalamu alaikum Abedi salamu alaikum alo a bɛ taa sɔrɔ ale t'a kalama k'a donna an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dɔ bɛ yen nɔ an bɛ n'o ta assalamu alaikum waalaikum salam somɔgɔw don Abedi baasi t'i la baasi foyi tɛ n na a yɛrɛ don tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Kadija Kamara ka bɔ Maɲanbugu Kadija Kamara Maɲanbugu awɔ ko n bɛ an ka foli fɔ sirifukɛ ɲɛna ya bani an b'a sirifula lamɛn dɛ kunun y'aw lajɛ n b'aw sɔrɔ o y'a sɔrɔ n bɛ teri kɔrɔ bi a ye garisɛgɛ donna a la dɛ i y'a ye dɛ a bɛ ten de awɔ o diyara an yɛrɛ ye ko n bɛ Fatumata Jabi fo ka émission in baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo o diyara an ye ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman d'a ma amin amin ala ka labanko ɲuman d'a ma amin amin ala ka karamɔgɔ min an ɲɛfɛ amin amin nse ala ka duwawu minɛ amina yarabi an bɛ Maɲanbugu ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ laban an bɛna o ta ka bi nɛgɛjuru siraw datugu dɔ bɛ yen nɔ an bɛna lajɛ n'ale ye sira sɔrɔ assalamu alaikum a bɛ cogo di ayiwa jabati an bɛ hakɛto ɲini welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa an wasa don o la baasi tɛ assalamu alaikum waalaikum salam baasi t'i la kɔni baasi tɛ i tɔgɔ ni jamu
Fanta Bagayogo ka bɔ Ɲamana Fanta Bagayogo baasi t'i la Fanta i Bagayogo Ɲamanakaw ka kɛnɛ alhamdulillah a bɛ di a bɛ ka jamukan lajɛ awɔ an bɛ ka jamukan lajɛ a ka di yɛrɛ de a ka di awɔ a ka di yɛrɛ de o diyara an ye awɔ Ala ka san wɛrɛ sunkalo jira an na amina amina amin amina amin amin Ala k'o duwawu minɛ i Bagayogo ayiwa an bɛ hakɛto ɲini welelikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'a jate minɛ mɔgɔ minnu sera ka nɛgɛjuru sira sɔrɔ Ustaz Kan mɔgɔ 16 n t'a dɔn n'i sera k'u tɔgɔw noter a tɔgɔw dafalen b'an bolo yan nɔ ayiwa bisimila Sadio Sissogo ale fɔlɔ donna an bɛ Isa Yatara ka bɔ Buwake Umu Sumare Kulikoro Abdul Karim Jabate Kɛɲɛba Yahaya Jallo Nara ka fara i yɛrɛ denmuso kan Fatumata Jallo Saka Dumbuya Bakari Bugula Adama Kante Bozola an ka denmisɛnnin minnu donna Yakuba Togola Masigi Drissa Jara Kasela Amadou Kulibali Kɛɲɛba Astan Kamiso Garantigibu Lala Sukuba Hamdalaye Bakari Nima Kayikaw fɛ yen nɔ Kajatu Kamara Maɲambugu kana kuncɛ ni Fanta Bagayogo Ɲamanakaw fɛ yen nɔ ni maa 16 de garisɛgɛ sɔrɔ fi ani n'u ma se ka don caman y'a ɲini n'u ma se ka caman u ta tigɛra sira la an bɛ nin bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ustaz Kan kanu de ye nin ye i ka fɔ u b'u ka baaraw bila k'an lajɛ ka tila ka weleliw kɛ ka duwawu kɛ ya bani ye ka foli lase ya bani ma ka tila ka duwawu ɲini ya bani ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ duwawu k'u ye Ala k'an n'u dɛmɛ u bɛ duwawu min ɲini bani b'a bɛɛ mɛn a b'a bɛɛ mɛn ni kɛnɛ in émission in waati la n'o y'a sɔrɔ a bɛ tafsir la n'a ma se k'a lamɛn émission in redivision a tɛ tɛmɛ a kan alhamdulillah foyi tɛ tɛmɛ a kan télé na donc i ye fɛn fɛn fɔ télé na bani tulo b'a la a b'a mɛn wa a bɛ duwawu k'a la fana inshallah Ala ko o duwawu kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ bi ni Ala ka jɛ ye Sirifila an ba min kɛ mɛ ka suntigɛw labɛn o de ye Madame Haidara Aisha Magasa bi turu bɛ ale de ka suntigɛ la a kɛlen don ka Sirif jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen wele jeunesse groupement mɔgɔw ani mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen ko tulu ta ka nɔgɔ i ma teliya la a bɛɛ welelen don bi Bangoni Jɛginɛbugu la Seyida Aisha Magasa fɛ Madame Haidara marakamuso o bɛɛ ka taa suntigɛ in bi an bɛ duwawu k'a ye a ye suntigɛ yɛrɛ bila ka na Sirifila la n t'a dɔn n'a sera dɛ a ko k'a b'a bila ka na n ko fɔ ka yani n ka jigin n t'a dɔn min bɛ ka passer dugumala in na mais comme n y'a fɔ Jacques Berg ka t'i jɔ da la ni dumuni nana ka taa minɛ ka don n'a ye n'a fɔra k'a bɛna dɔrɔn a bɛ na awɔ n y'a faamuya mais pour que ka fɔ Jacques Berg ka t'i jɔ da de la Jacques Berg Buya Kulubali kɛ i ka ɲɛma mais o b'a la mais ne n'a ya Khalifa de mashallah Khalifa bɛ se ka mɔgɔda bila ci la k'i b'a la sabali a ka da nɛgɛjuru siraw ɲagami ka to yen ka ɲagami san b'a sɔrɔ nɛgɛ min bɛ kalifalen b'a la ale ye responsable technique a chauffeur y'a fa ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka cɛsiri a ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ ni Ala ni kira sɔnna ma fo ka taa ban a tɛ sigi a tɛ jɔ fo ko in ka taa ban ni Ala sɔnna a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn inshallah o kuma kɔnɔ Ustaz Kan an bɛ labɛnw sabati ka taa bisu in na nafila ka na o di mɔgɔw ma an bɛna sugu kɔnɔ ka na nafila di ni Ala ka jɛ ni Ala sɔnna te alkaaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaaba tew la kalite ko daa
ambe be foka be wala nyumando ka tlaka sigi kana usaz kanma femiye bisuina nafilawe kaseka odi ama Ela Amadou Diallo biye sumalo shumuga ani flana amina do konala ko biye moi ani kelendo yi amina do shumuga ani flana na sumalo shumuga ani flana nafla joko flado joko kile o kile fatia kala nen ko fe ka dafa chien kile sabis marabika al-a'la o chien kile inna anzalnahu fi laylatil qadri chien saba qul huwa Allahu ahad chien saba qul a'udhu bi rabbil falaq ani qul a'udhu bi rabbin nas akile o kile chien saba saba salamu bilalen kɔfɛ ya shahidu abe o wurdu kɛ siɲɛ kɛmɛ an bɛ se ka sunkalo su 20 ani filana a nafila ye jɔko fila ye jɔko kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ sabbi suma rabbikal a'la o siɲɛ kelen inna anzalnahu fi laylatil qadri siɲɛ saba qul huwallahu ahad siɲɛ saba qul a'udhu bi rabbil falaq ani qul a'udhu bi rabbin nas a kelen o kelen siɲɛ saba saba salamu bilalen kɔfɛ ya shahidu o siɲɛ kɛmɛ ala taala deli ala ka kɛcogo nɔgɔya amin ya kɛ fana ala ka minɛ an bɛɛ lajɛlen ma amin ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o kumu kɔnɔ ustaz an bɛ segin Seyida ka ci kan ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la faransikaw ma kosɛbɛ an ka sɛfumuso n'o ye Seyida Madame Konate Balkisa Haidara k'a bɛ wele bila faransi silamɛw bɛɛ lajɛlen ma juma don a kɛlen bɛ ka suntigɛ ba sigi sen kan a bɛ kɛ juma don marsikalo tile 13 n'o ye juma nata ye ni ala taala sɔnna ma a bɛ kɛ faransikaw fɛ yen 8 rue Gaillard 95 140 Gare Gonesse bɛ faransikaw fɛ yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati la wele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma hukumu kelen kɔnɔna la Gabonkaw fana fɛ yen nɔ Gabon Ansar Jamiat Ansar Din président ba n'o ye an karamɔgɔ Umar Traoré k'ale fana kelen bɛ ka wele bila silamɛw bɛɛ lajɛlen ma suntigɛ ba labɛnnen don olu fana bolo o bɛ kɛ alamisadon ni ala taala sɔnna olu ta ye alamisadon ye o wele bilalen don silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Gabonkaw fɛ yen nɔ a bɛ k'u ka siège la Lala Dakar d'accord inchallah Libreville ni ala sɔnna ma ustaz kana min fɔ k'i waleɲuman dɔn teliyala an bɛna kɛnɛya ko nasira la dɔgɔtɔrɔ ko Jalo bi an ka docteur muso Dr. Kujɛ Ture min labɛn ka di an ma bi o de ye jenini tasuma jeni walima jikalan o n'a ɲɔgɔn an ka lajɛ an ka segin ka na inchallah mama fɛn min ni teliya an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamanden na Eba e ta ye fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka to ne y'a bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyina
foli ani wolo ɲuman mi ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu matarafalen don Sherifla Jawara Nsola sanga ani wagati aw bisimila ko kura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleyaw la waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sundu ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma ka sanga ni sunkalo la hɔrɔmakalo ye a bɛ o sira kan bi jamukan bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye brûlure n'o ye jenini ye o bɛ se ka jeni ni tasuma ye o bɛ se ka jeni ni jikalan ye o bɛ se ka jeni ni kuran fɛnɛ ye wali kelen sɛgɛkata ani asidi n'a ɲɔgɔnnaw nin bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ lase adamaden o jenini dama ka kan denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ an bɛ wagati min na sunkalo waati a ka kan an k'an janto denmisɛnninw na gabugudaw la a ka kan an ka denmisɛnninw yɔrɔ ma janya ka bɔ fɛn kalamaw na bari u bɛ se ka talo ni fɛn kalama ninnu na ni ka kɛ kasara ye a bɛ se ka ŋunuma ka kuranfili bɔgɔti ka jɔ a da la o bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni jenini ye den na jenini kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ jenini kɔlɔlɔ fɔlɔ a bɛ kɛ sababu ye ka farikolo ji sama n'o ye déshydratation ye o bɛ kɛ sababu ye ka na ni jiko dɛsɛ ye den farikolo la joli kɛnɛyatɔ fɛnɛ tɛgɛ bɛ se ka nɔrɔ o fɛnɛ bɛ tila ka taa laban kungo wɛrɛ la infection fo ka taa se baloko dɛsɛ ma min bɛ se ka den yɛrɛ nin to a da fɛ a joli bɛ se ka bɔ o bɛ se ka na ni joliko dɛsɛ ye ɛrɛn bɛ se ka bana fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma ni jenini kɛra a kɛra minnu ɲɛna ka fara den masaw kan a bɛ ɲini aw fɛ jenini kɛra ka fini minnu to den na olu ka bɔ a la ka ji sanuman ɲini a kana kɛ ji ye fɛnɛ min n'a ka kalan kojugu ni ka o bɔn den kan ka sɔrɔ ka den ta ka se n'a ye kɛnɛyaso la walasa furakɛliw bɛ se ka sigi sen kan kuma dɔw la a bɛ dan farikolo yɔrɔ kelen na sanfɛla bɛ se ka jeni wali kelen farikolo duguma la jenini bɛ se ka gɛlɛya kuma dɔw la fo ka taa se kolo ma jenini mana kɛ waati min na a bɛ ɲini an fɛ a tigilamɔgɔ ka ta o nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen na ka taa n'a ye kɛnɛyaso la bari ni jenini furakɛliw ma se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a ka kan cogo min na a bɛ se ka fiɲɛ bila a tigilamɔgɔ la joli bɛ se ka kɛnɛya nga a bɛ kɛnɛya ni lɔnjura ye o lɔnjura sirilen don yɔrɔ min jenina misaliyala ni denmisɛnnin kan jenina ni pansement ma kɛ ka ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ a mɔgɔ caman bɛ yen nɔ jurunin b'u kan kɔrɔ kan bɛ jɛngɛ ka d'a kan furakɛli kɛtɔ waleya dɔw bɛ yen nɔ minnu tun kan ka kɛ n'o bɛɛ lajɛlen ma se ka kɛ a kɛcogo la o bɛ kɛ sababu ye ka bididi créer n'a bɛ fɔ o ma jurunin bolo bɛ se ka jeni ka taa kamankun na fo ka jigin a y'aw janto tasuma fɛn kalamaw kuran asidi fo ka taa se sɛgɛkata n'a ɲɔgɔnnaw ma fɛn kalamaw o bɛ se ka dankari kɛ an ka kɛnɛya la banabagatɔ kan ka na dɔgɔtɔrɔso la teliya la walasa a dɔnbagaw k'a furakɛ kɔlɔlɔ kana se k'a tigi sɔrɔ ni jenini kɛra mɔgɔw b'a ye ko golo dɔrɔn ni jenina nga a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la i k'i janto i den na hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babusen wɛrɛ ye ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18. Tila manga rendez-vous erinji. Ha dogoni. Ante fly wa kamantena. Eba. Ita fura bene bulu. Ha? O be tokodi. Chini pakaine. Ni te dmeni. Te Zina. Zina. Itu don nyala. Chena. Zina. Of, nina kala ya doni. Hai. Of. Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Tezena sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a
fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka teze na k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyna e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa teze na de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyna Aiwa, Musa Zera, bi kɛnɛya ko nasira jɛni ko de bɛ sen na. Kosɛbɛ. Musa Jalo, an ka dɔgɔtɔrɔmuso Tata Kuliye Ture, Jalo a kumana jɛni ne kan bi. A yira k'a fɔ mɔgɔw k'u to denmisɛnninw na sunkalo in kɔnɔna na. A sababu kɛ nin sunkalo in kɔnɔna na i b'a sɔrɔ tobiliw de ka ca kosɛbɛ. N'a bɛ sigi ta la waati min i b'a sɔrɔ kini bɛ ta la waati i b'a sɔrɔ kangalba bɛ ta la waati i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ ka yiran fana o waati kelen na. I b'a sɔrɔ mɔgɔw k'u janto a la denmisɛnninw kana gɛrɛ gada la. Ni sunkalo in kɔnɔ tobili waatiw la parce que ni den jenina i b'a sɔrɔ kɔlɔlɔ caman de b'a kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu den ka ɲɛnamaya tiɲɛ don nataw la a ye ladilikan dɔ di an b'o fɔ ala k'an kisi ala k'an tanga n'a ɲɔgɔnna kɛra mɔgɔw ka teliya ka fini bɔ den na ka ji dɔ ɲini ka bɔn a kan k'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ka ca la a kɔlɔlɔ bɛ dan sira la n b'a deli ala fɛ ala k'an kisi nin bɛɛ lajɛlen ma amina rabbal alamin ala ka o duwawu minɛ o la ni wele da kan bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabula ni yɛrɛ ye ja ninnu ye a filɛli man di o la maɲumatɔ ko dannen don o la sababu minnu b'a to an bɛ kisi o ma an kana tulonkɛ a la an ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ ala ka an dɛmɛ k'an ka dɔgɔtɔrɔw fo k'u waliɲuman dɔn ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la nin kɛnɛ in kan teliya la an bɛ sɔrɔ ka na fɛn min ye an balimamuso Aminata Tarawele madame Keita a ka wuli ka jɔ la ka se ka se dumuni dilannaw ma an fɛ jamana in kɔnɔna na bi ta bɛ kɛnɛ min kan an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ Rejim filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn aw sigi a ka rubrique Mali de don bi an bɛ Titibugu la an ni muso baro don an na kuma d'a ma a yɛrɛ bɛ n'an yɛrɛ présenté ne ba i ni tile an tile ami kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen nɔ yɛrɛ de i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu n'i ka baarakɛta fan filɛ jamaw ye ne tɔgɔ madame Keita Mariama Doumbia mini fast food mini boyiro o de ye ne ka entreprise donc ne ba i bɛ ka jumɛn tobi ka yira an na bi n bɛna na caprix de dilan ka d'aw ma min ye pomme de terre farci ye caprix ayiwa hali ni an ka jɛ k'o caprix tobicogo filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛna caprix dilan sisan an mago bɛ kɛ pomme de terre sogo sini seleri ni layi ani persil an mago bɛ se olu de ma ani kɔgɔ o ni laurier ani jaba an bɛ jaba dɔ tigɛ tigɛ o ni cube d'assaisonnement ani tulu jira ni tulu an ka sogo sauté donc an bɛ jaba kɛ ta la ka sogo sini fana kɛ ta la ana épices céleri ni layi ni persil an b'olu k'a la ani cube d'assaisonnement o ni kɔgɔ mais ne kɔni tɛ tulu k'a la dɛ ne tɛ tulu k'a la parce que sogo yɛrɛ déjà u b'a engraisser kosɛbɛ généralement donc ne tɛ tulu k'a la ne bɛ n ka sogo kɛ ta la dɔrɔn k'a lamaga sisan nɔ fo ka taga a ji ja ka bɔ a kɔrɔ awɔ sisan an bɛna n ka pomme de terre kɛ kolon kɔnɔ k'a susu kelen kelen pour que kuru kana k'a la quoi je conseille a ka susu kelen kelen fo ka taa nugu n'o nugura i bɛ dɔ wɛrɛ k'a la o la i ka pomme de terre bɛ nugu ka ɲɛ mais ni purée machine bɛ min bolo bɛ se ka ta k'o yira awɔ a bɛ se ka kɛ ni purée machine b'a bolo a bɛ se ka kɛ ni purée machine mais ne kɔni ne kɔrɔmuso ye n dege a la tantɔ de awɔ nin fana ka fisa parce que kolon o bɛ bɛɛ bolo awɔ donc n b'a f'i ɲɛna ni fanga t'i la i tɛ se ka ni susu dɛ n'a mɔna susu man go n'a mɔna susu man go mais ma nɔgɔn dɛ nin sunkalo in na musow sɛgɛnnen dɛ nka buguda la mais nin fana ye sababu ye i ka fisa baraji b'a la i ka to ka recetteninw falen falen don o don pomme de terre yira ninnu ni fana b'an sɛgɛn o ye idée de recette de ye ni idée de recette caman b'an bolo o fana b'a nɔgɔya an bɛ cube
d'assaisonnement de kala fana ka ma susu pour que aka do ala en même temps parce que n'a tiara ala magali mano pati dota pomme de terre ibota ka itege kono tanto la mais iba pede tugo do fana dugumala kana fɛngɛya kojugu o la i bɛ sɔrɔ ka n'i ka sogo ta i ka sogo sotelen ta o dɔɔni k'a kɔnɔ n'i y'o dɔɔni k'a kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'a datugu i bɛ sɔrɔ k'a datugu dɔɔni tantɔ mais i b'a datugu ka kɛrɛw de layɛlɛ sanfɛ et puis i kana fɔ k'i bɛ pomme de terre fana dɔgɔya kojugu ka sɔrɔ ka a fɔ k'i b'a sama ka bɔ sogo la sinon a bɛ dayɛlɛ voilà ni y'a datugulen i bɛ sɔrɔ k'a mɔ ka ɲɛ i bɛ sɔrɔ k'a mɔ ka ɲɛ n'a ka di i b'a pɛtɛ dɔɔni n'a ka di i b'a kɛ rɔnlamani voilà. An ka complexe mɔmɔli bannen donc an bɛna kɛ tulu bilenni ba la parce que pomme de terre mɔnen don ka ban viande hachée fana mɔnen don ka ban donc a bɛ dore dɔrɔn de et puis man ka kutu caya ale la sinon a bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ a bɛɛ bɛ wara ale man ka caya tulu la fana kana tɛmɛ den 3 den 2 kan walasa a bɛɛ ka se ka fɛrɛ awɔ a bɛɛ ka se ka fɛrɛ a ka bilen tulu température ka yɛlɛ kosɛbɛ parce que tulu b'a caya tulu température tɛ yɛlɛ quoi ka yɛlɛma yɔrɔ c'est délicat dɛ ni yɛrɛ ka nɔgɔn ni rɔnlama ye n'i ye rɔnlama kɛ applique mɔni bannen nin y'a yira ne ye k'a dori ayiwa wa ko ni man ca yɛrɛ ko ni man ca mais ja pomme de terre bɛ se ka kɛ ko caman ye se ka kɛ ko caman ni ka ɲi muso bɛɛ kɔrɔ yɔrɔ sunkalo barikama in na a teli a ka teli a dépense ka nɔgɔn wa a musaka très simple mɔgɔ cuni ka dɔrɔn ou bien hali bɛ se ka buran fana ni yɔrɔ folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma mais Chérie Fila TV jama bɛɛ fo a filɛbaga jama bɛɛ fo ni n ka belle famille fo ni n ka famille fo ni n cɛ fo ni an yɛrɛ fo tɛ ale ni yɛrɛ sababu ye ka ni recette in yira Bamako bɛɛ la ani Mali bɛɛ la o tɛ ne y'o de fɔ aw ɲɛna c'était simplement nɔgɔman min ka teli k'o yira musolakaw la musolakaw dɔrɔn fana tɛ dɛ cɛlakaw b'a la walasa cogoya min na bɛɛ bɛ se k'i ta ayiwa ne de tun b'an bolo ka yira u la n'o ye Caplux ye a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Ayiwa an bɛ madame Keita fo ka a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ka dugawu k'a ye Ala ka a dɛmɛ baara in kɔnɔna na Ustaz Kane o la yanni an ka don sugu kɔnɔ i bɛ segin bi su in na nafila kan. El Hadji Amadou Diallo su na nafila ye jɔko 2 de su na sunkalo su 22 o nafila ye jɔko 2 jɔko kelen o kelen Fatiha kalannen kɔfɛ Sabbih isma rabbikal a'la o siɲɛ 1 inna anzalnahu fi laylatil qadri siɲɛ 3 qul huwallahu ahad siɲɛ 3 qul a'udhu birabbil falaq siɲɛ 3 qul a'udhu birabbin nas o siɲɛ 3 jɔko 2 Fatiha siɲɛ 1 Sabbih isma rabbika o sunan ka jandon ale de siɲɛ 1 n'o tɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri qul huwallahu qul a'udhu 2 birabbil falaq ni birabbin nas o bɛɛ bɛ kalan siɲɛ 3 salamu bilalen kɔfɛ ya shahidu ya shahidu ya shahidu i b'o wirdu kɛ siɲɛ 100 Ala taala deli Ala ka kɛcogo ɲuman amin Ala ka o dugawu minɛ o hukumu kɔnɔ an y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ laban kɛ ka taa sugu kɔnɔna na ni Ala sɔnna a ma an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah. Mayonnaise Kadi. La qualité se reconnaît au premier regard et le goût à la première.
première bouchée. Ce petit détail qui attire l'œil, cette saveur qui éveille les sens, cette texture qui donne envie d'y revenir encore. Oui, vous l'avez deviné, c'est la mayonnaise Caddy. Une texture riche et onctueuse, un goût irrésistible qui transforme chaque plat en véritable délice. Avec votre riz, elle élève un goût intense. Dans vos salades, elle apporte fraîcheur et douceur. Sur vos brochettes, elle ajoute une touche parfaite qui change tout. Pour sublimer chacun de vos repas, choisissez la qualité. Disponible en 250 grammes, 500 grammes, 1 kg, 2,5 kg et 5 kg pour satisfaire toutes vos envies. Mayonnaise Caddy, le goût qui fait toute la différence. Hey, ni mundo, ne ka korsi. Dalu mun b'i bolo a ko la i tɛ dɔ fɔ n ye. Ne a bɛ éléphant vert ka farafin nɔgɔ. Fertinova. Awɔ. Ani a ka suman ka vitamine. Biostimulant. Ne a bɛ engrais chimique dɔɔni a fara kan. Ne ka sɔrɔ. Taari la a jaasilenba 60,000. O me dabali ban wa. Ja ne kun bɛna n bolo su yɛrɛ ɲɛna koyi. O de don. Dugutigi. Ne de kun y'a f'i ye n ko n bɔra kɔɔri sɛnɛ na. Wa ne seginna ka don kɔɔri sɛnɛ na. Asɛnɛ kana bɔ dɛ. I ni ɲɔgɔnna caman a kana bɔ dɛ. A ye kɔɔri sɛnɛ. Ko k'i janto mɔgɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ ni k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka jɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi bi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. Bamako camancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma n'i nana an b'an ka kɔrɔnɛbofu min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo ni dumuni duman in kɔfɛ e ma ketchup euro kɔmɛ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la anw filɛ nin ye bagadaji suguba camancɛ la ten coyi ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. kabi dugu jɛra ka denni ci k'a ka taa sugu la ka taa na san ka na tobili kɛ fo sisan jumɛn ta yɛrɛ bɛ ɲini ka se ka sɔrɔ ne ma dumuni sɔrɔ ka dun. Aisha naya ne ko mun ye mun kɛ ne juguya si e ma ta de. ne ye denni ci k'a ka taa sugu la ka taa na san na hali bi a ma na fɔlɔ de koyi. bi jumɛn bɛ taa misiri la fo sisan dumuni ma se ka sɔrɔ ka dun. n bɛ taa san ka na sisan. gafure naya a kɛ ala ni kira kama sɛ ka kini naji ka se k'a ka kini ka k'a di yan nka dun bɛ taa misiri la. sisan papa ne na sisan. foyi min ye kodenya ye o kɔ. a bɔ poivre mugu deliya fɛnfɛn deliya piment deliya a simple na aromatisé sumala min nun narɔ ka di a bɔ laginɛ nɛrɛ a sumala lamɛn ni laginɛ nɛrɛ de ye tamati deliya jaba deliya jus deliya ni kɛnɛma min ji ye ji sanima min ye a ka o deliya fɛnɛ n'an bɛɛ. gafure a bɛɛ ka sigɛrɛ min. ne ka gilo tɛ dɔwɛrɛ dɛ deliya produit de don société Awa Jara. a mugu mɔgɔ b'a ka min ma sandala a k'a jija a ka se ɲare la ɲɔnɔ bilasi la Musa Jara numéro 1 fɛ yen ale ka numéro 76 44 19 37 wali Isa Jara fɛ yen nɔ misikɔrɔni ɲɛfɛ ale ka numéro 76 34 11 26 wa ko layi mugu kura min bɔ mɛn a b'a ka naw sankɔrɔ ta k'a kɛ tama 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 ɲɛ yɛrɛ la a kɛra dumuni mako da ye.
étoile électronique marque de l'élément la Samalanyo Malila Odela ananani minankura chama ye Malion la fiali kama premier show yere koni inafo téléviseur full HD gansan a smart lamau ani kasi a écran plat ni anyokona weroma étoile électronique nanani ni beye au biseka audience taw swani minuna wa utabede niko étoile électronique iko électroménager au minuma kobi réfrigérateur ou la congélateur ou toblika minon ni bébé soro sonwa dana temediala étoile électronique la au coffee téléphone sugia bébé soro étoile électronique la a smartphone la mau tablette tactile ani connexion kila chama wero étoile électronique yere fleni suguni mayero la place du souvenir trefe srami beteme mani makife otumana malion au connaissant tukuya sila kato coffee étoile électronique kola au sinfajona kasiyeno ukamino kanyi wa asongo kadifana ayoka komenu ke jona ni numero nununa minu fleni jabarani sanfe National Distribution au ka pine ko hami bana peu an ve ya qualité ko kuma bana peu an ka pine ko lo welen mobile hia bela jele pine remarque pine minu mimme wa be sera bela jele boli ki haklina tige pine koro ika boli ma fela afo National Distribution ka pine ko lo welen kleti fengula ka sera bela jele boli I haklina tige le lakana kono National Distribution ka pine udu National Distribution na amanyi na mimene ko o yanga ventilateur rechargeable yi fundeni be ka umino nzeke anga ventilateur rechargeable ba uka blala udlama kamo ka udafela bela jele mene ka suma tobe kuma bela jele la National Distribution ka ventilateur rechargeable udashi lebe jamana mva bela jele la ventilateur rechargeable udlama kamo mangandala afanga kabu ati kura jini wa hali ni kura tigera abilere chamande ke kafiye sumale di imo kasabu ke batterie qualité ye alla na mago jora National Distribution ka pina ula anaka ventilo rechargeable anjo ko le leni ye yiri majo kanyeshe stade de 26 marsimo National Distribution sera dala kolomba société Seydou Kasuke Sarla anameni jiride gwere bishile nono ye Juleila aneju akadi Juleila anana andumi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi nimbebe soro société Seydou Kasuke Sarla la ju akadi fana ajabibi andumi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi akoko ana manje no e papaye abeni mbesoro ju akadi la société Seydou Kasuke Sarla ka son la fia ninga niku saha ka farukolo mine ka mana afo société Seydou Kasuke Sarla ka Juleila anaka ju akadi abidumine bayele maja asigi wokele idala ati boble gula na mago jora société Seydou Kasuke Sarla ka Juleila anaka ju akadi la aba soro jamana imbutiki ba ubela gelela nga ujaba la bafle suwone ngurala bulu fara do be misra 3e gedro fafe abise ka nega juru coupe bamba 76 10 83 44 wale que les 79 26 86 49 70 99 B 74 87 wale ma 76 98 78 92 société Seydou Kasuke Sarla ka Juleila anaka ju agadi je dumango dadu société Sakara import export afleka tabalen goshi temina nganaw te duma kanu magaw nsegenendo unfar kumukumunendo binere de tenchokola ay imate ginami alla sagonendo kabine adlan yoro fogata se aw ka barada kononama société Sakara import export akominga di awye odebike te gina aya nene ake galombwanda aw munu mago ba chaman santala ay telephone numéro inwele jona Gina diwa ni tele no mada ti beti te wi ani to ne ke gatti no wanti ega de galaje
n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafolo ko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. n ka mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun. awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa. jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Magique promotion Mix Joli Day à Kadissa. Tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une super moto Jakarta. Prends ton vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026 avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes. Moi et Magie, si bon ensemble. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbeau Mix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Sunu konnana ambeni sonjenino ka wakati Warek. Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé du Mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé nu de bɛɛ lajɛlen wasara. Beba, Fonsere Beba, ko agute ka galbonda, teu ka championi, Eganaya, Imashwa, Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abedala Bukenea, Kibila Bella, no, Adandu. Teu championindo, agute da ricaga no bunda, Edanaya, oh papa gute, oh mama gute, che Junin gute, che Aya gute, c'est comment, Edanaya, championi, papa.
papa te danaya a ka di tro te danaya I ye danaya mina fa Madame, Namu. Nono sugu jumɛn don? Nono Sahel kanɛti kɛ. So drafu ka nono Sahel kanɛti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye I bɛ sin ka lafiya tɛ jate. nafila d'a ma joona a bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi I kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulanin ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun ja n'a ye. Tiɲɛ na nono Sahel kanɛti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwell ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixwell y'o limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne tɛ Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Te alkaba te wulate te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alkaba te wula sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba te wula kalite ko da don. An bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin fɛn o fɛn de danaya dan kan kana fara an kan nin baara in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila ka dugawu kɛ bɛɛ ye ala ka bɛɛ ka suguw diya k'an ka sponsor officiel fo ka waleɲuman dɔn san caman ale min ye danaya dan kan ka se ka na baara ninnu don an fɛ a ka produit an y'a fɔ aw ye k'aw hakili to a la aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la mayonnaise ka di jus Precia lait halib najini ka di ka fara a ka lɔgɔti dumanba in kan aw ka santa ka bɛn olu ma n'o kɛra a ye kuma aw yɛrɛ kun a y'an dɛmɛ jɛmukan in a ɲɛnamaya ni baaraw dɔ la an b'a aw fo ka aw waleɲuman dɔn teliyala Usaz Kan waati kɔni gunna suntigɛ tɔ man jan dakuruɲɛ kelen foli jumɛn bɛ ka ɲɛsin an balakaw ma. Ka an balakaw fo an bɛna deli k'a fɔ ni sun baraji
tilara i t'a sɔrɔ olu ninyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ kosɛbɛ ka da kan olu bɛ wuli bɛɛ ɲɛ olu bɛ da bɛɛ kɔfɛ sun gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i t'a sɔrɔ tuma dɔ la maaw bɛ lafiya yɔrɔ ɲini o de ye olu ka wulikajɔ waati ye waati bɛɛ lajɛlen degunnen don bɛɛ kɔrɔtɔlen don maaw bɛ gabuguda la sun degun b'u kan u bɔra tile funteni kɔrɔ tasuma funteni u bɛ ka maaw ni lahinɛ yɔrɔ ɲini donc ni olu jɔyɔrɔ dɔnna u ye u ka baraji ka bon kosɛbɛ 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 nka baraji yɛrɛ kɔfɛ ala ka sara kɔfɛ a ka kan an yɛrɛ fana ka u ka bonya dɔ u ye ka an balakaw fɔ i b'a dɔn a tɛ tɛmɛ tile dama kan tile fila kan an bɔra an balakaw ka don na n'o ye musow ka don ye donc don o don ye musow ka don ye anw fɛ yan farafinna don o don ye musow ka don ye ka d'a kan don o don musow ni cɛsiriw ni wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn na ka an balakaw fo u ka gabugudaw la kabini dugu tila fɛ sun tigɛlen i bɛ ka hakɛto Salt Kane sun tigɛlen Bamakɔ an y'a lamini kɔnɔna na nin waati in na اللهم لك صمنا بك امنا وعلى رزقك افطرنا فاغفر لنا ما قدمنا اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم ala ka mina ye an bɛ taa suntigɛ baaraw kɛ ka tila ka na ni ala sɔnna internationally gadi, nita ingadi internationally gadi.
farifoni ni galabu kanaya bobe dema te national jamaje yorola national konyo yorola national lengunu yorola ali tosigi yorola jama bebe girete minga te national magoroba mi de musumba mi chamba mi musumba mi aha te national ni akimi ini kumulo dimi te nwanye ni akimi ini bana mi sente nwanye ni akimi ini farifoni be nwona odela ubafe sipori kala ubafe national meru ubafe national artist ubafe national wajulu kanaka national nega gerana te warati si to goni for national Seiko's Broad. Nse tanti ça va? Comment on modèle? C'est spécial. Alhamdulillah. Ene ka relax mo de nurama. Awo, nura agite menu kan. Aha. Nura be enai plus de ta. Ni ere yala na ida. Te boneka saki ko. Inde fere ari relax plus. Ya shi follow de marina. Vitamin mo wani kele ni bala. Na masabala, tamaru bala, pombala, bibala. Don senu ba feti ko mo ko ba feti. Ake bane ko abada. Iridielak. Dintumuni dafali dimbaw ka lafiya kama ka ta din kalo woro la Nirijelak 6 mois a kalo segi Nirijelak 8 mois ani sisan Nirijelak 1+, ka ta din san kelena ka yele awo ni yo folo imanila Nirijelak ka cereal 1+ falen do vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔna Nirijelak dimbaw bɛɛ jigido Nirijelak 1+. Anana lafiyali kan n'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Nirijelak siɲɛ 1 Nirijelak waati bɛɛ. ayo ka jupresi a yɛrɛ kuraw lato dɔn u lasagolen ko ɲuman ka na tiw kɔnɔ yiridenw kɛnɛ an ka jaabi sɔrɔ min fɛn kelen min na Presiya ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma Presiya maw o ye mangoro bala n'o gɛrɛgɛrɛw de sugantili ye k'a nɔnɔ baw ye ni Presiya amana ye a ye jabibi kɛnɛkɛnɛ duman ɲɛnafinbaw la Presiya ka biyaki timiya ale tɛ fila fɔ wa Presiya ka cocktail min b'a nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya Presiya anana koko ni fɛnw ka loloni ale kɔni b'a t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni Presiya ka jus kɛnɛ timaw ye aw yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na. Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixuel ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixuel yɔrɔ limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ
Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Thésara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Tedanaya, Imashwa, Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abedala Bukenea, Kibila Bella, no, Adandu. Teuka Championindo, Agute Lorika Galobunda, Tedanaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, j'ai Johnny goûter, j'ai Aya goûter. C'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya, Akadi trop. Dedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du Mali kono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni nga bla munya na ma ko jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abese ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wali kala ka na juru coupe bamba 76 80 0062 16 wali kala 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC lude bela jele wasara. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbeau Mix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Alhamdulillah rabbil alamin sun tikara hera kono ambajina ala fe do fe dona ala ka do nu jabi ala ka hamina ko ndo ala ka sawu nyondi kalo timili to ala ka no anye ka kene ya udama ka wuli ka jo bela jele no anye ame do ka nga jamana nyi ame do ke ankere fe dugu bela jele nyi ka do ke hakli sikeni basiri ala ko odo akonnana antenya anga jamana fintigila kawko ambe do ku ye ka ala deli ala ku se munu be fa ala ka boda duma ala ka ukisi jugu nunu toroma ka do laba afana karamo ni anye joro asiri shirusman madan haidrai ala ka shini kene ya di ama karamo ala ka nyeme ala ka nyeme ka dimba ya bela jelena karamo bisra fonfen ala ka do ana che here fonfen ala ka okunye siama
miliyar caman ala ka o di karamɔgɔ ma ya rabbal alamina a sababu ɲuman a sababu mɔgɔw ala k'u kun ɲɛsin a ma ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn bido hɔrɔma kosɔn salli ala muhammadin wa alihi o kuma kɔnɔ ustaz kan bisuna nafila a bɛ segin o kɔnɔ yan'an ka don bara kuncɛ baraw la Elhaj Amadu Jalo bi sunkalo tile 21 ko amina do su 22 na su 22 sunkalo su 22 nafila jogo fila ye jogo kele o kele fatiha kalamin ko fiɲɛ kelen sabbih isma rabbikal a'la no suratul a'la o fiɲɛ kelen inna anzalnahu fi laylatil qadri o fiɲɛ saba qul huwallahu ahad fiɲɛ saba qul a'udhu birabbil falaq fiɲɛ saba qul a'udhu birabbin nas fiɲɛ saba ni salamu bilara ya shahidu abe o zikru ke fiɲɛ kɛmɛ o yirdu fiɲɛ kɛmɛ an bɛ se a kan fiɲɛ laban na sunkalo su 22 o nafila jogo fila ye jogo kele o kele fatiha kalanen kɔfɛ sabbih isma rabbikal a'la o fiɲɛ kelen inna anzalnahu fi laylatil qadri fiɲɛ saba qul huwallahu ahad fiɲɛ saba qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas o bɛ fiɲɛ saba salamu bilalen kɔfɛ ya shahidu a bɛ o yiridu kɛ fiɲɛ kɛmɛ ni ala deli ala ka a kɛ cogo nɔgɔya amin an bɛɛ lajɛlen ma amin ala ka o duwawu minɛ a kɛ ni waati cogoya ye ustaz Dara foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn de bɛ yen alhamdulillah ustaz Jalo an bɛ an lajɛbaaw fɔ k'u kura k'u wale ɲuman dɔn kɔrɔfɔ daminɛ na an ye dugawu kɛ k'ala ka émission daminɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la an filɛ a kuncɛ waati la nin ye an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn k'u barikada u ye dugawu min don ani an ye dugawu min don ala ka bɛɛ lajɛlen amin kɔfɛ an bɛ foli ta ka taa Bangoni Jɛngɛnɛbugu la an kɔrɔkɛ bɛ Alhaji Maitre Suleman Jara bɔra kalo la kun yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ a ye kalo min don ala ka dugawu minɛ amin ka furumusow bɛɛ lajɛlen fo Fatumata Konate Fatumata Sempara Hadiyatu Haidara ala ka hinɛ Shata Jara la o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a n'a taamaɲɔgɔn Abdala Sangare Yusuf Baro Badri Traore fo ka taa se Isa ninnu ma an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ wale ɲuman dɔn ani vie Musa Jara Musa Dugure ani a tɔgɔ ko di Namlamnena ni o ye Abarachi ni kun y'an ka foli ye bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ni ala sɔnna Ustaz Abdala an bɛ yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka foli lase Bangoni bɛɛ lajɛlen ma i tɔgɔya la denbaya la ka dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ Ustaz kan foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen bi foli ne bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ n bɛ n burankɛ fo ani jɛmukan in lamɛnbagabaga dɔ Thierno Hamidou Kane Kayindi Elhaj Thierno Omar Gijiron ka denbaya Kayindi Thierno Hamidou Kane n yɛrɛ burankɛ an b'a fo ka Thierno Hadi Kane fo ale min ye tafsirikɛlaba ye n'a bɛ tafsir kɛnɛ sigi an bɛ ale fana fo olu fila folen kɔfɛ n bɛ tɔw fana fo u nɔfɛ ka an ka kɔɲɔmuso fila bɛ Kayi k'olu fo kosɛbɛ Jebu Tal Kayi Legal Segu ba karamɔgɔ Tal ka denbaya la Jebu Tal ani an ka sherifumuso Sira Haidara an bɛ Kayi karamɔgɔ dubaw ka u bɛɛ lajɛlen fo ka an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka sigi ka e yɛrɛ fana fo Amadu Jalo i ka cɛsiri i ka wuli ka jɔ la ni jɛmukan in bɛ se ka san sɔrɔ a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na il faut k'i wale ɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ka dugawu ɲini i fɛ kɛnɛya dafalen sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman garisɛgɛ ɲuman an bɛ Alahu taala deli ala k'o nɔgɔya an ni ye ka an ka équipe technique fo u dafalen u ka ɲɛmaaba responsable technique Buya Jagili Kulubali i ka patron an bɛ a fo ka dugawu k'a ye maninka faama Mohamed Keita réalisateur en chef ka Adama Saliya Kulubali Abu Jawati Abu officiel Musa Traoré GMT Chaka Kulubali fo ka taa se Mohamed Traoré Montrama ani an baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen an ye min tɔgɔ fɔ an bɛ min tɔgɔ fɔ baara in ye jamajɛ baara de ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ fɔ ala ka don taw fana jira an bɛɛ lajɛlen na ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ nin yɔrɔ in na an bɛ foli lase madame Haidara Seyida Aishata Magasama bi ale de ye suntigɛw kɛ Bangoni na sherifu jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen welelen don a fɛ u ka jɛ ka suntigɛw kɛ an bɛ duwawu k'a ye ala ka a sara a la nafolo bɔra nafolo min na ala ka barika don a la a ye ayiwa shirifila fana t'a bila ka na an bɛ duwawu kɛ a ye an ye suntigɛw ye kibaruyaw dira a ma k'a fɔ k'a sera ala k'a sara a la ka Imam Malik Tisuke fo an y'a fɔ ye a nana sukaro bɔrɛ 10 di shirifila mɔgɔw ma an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn san o san ale bɛ sukaro bɔrɛ 10 di
seli fitini fana la a bɛ misi lakana ka kɔ o ɲɛ an bɛ fɔlɔ ka Musafa Sila de fo sabula tele in an ka misi fɔlɔ sɔrɔlen Musafa Sila fɔlɔ de y'a kɛ kabini o san ani bi cɛ san o san a b'a kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nka anw ka foli bɛɛ bɛ laban maa min t'a la min tɛ ɲinɛ an kɔ su min tɛ ɲinɛ an kɔ tile min hakili b'a la min ŋaniya ɲuman b'an kɔ waati bɛɛ tuma bɛɛ o de ye a Seydi Seku Usman Madana Haidara ye o la an bɛ dugawu k'a ye miliyari caman Ala k'a d'a ma parce que ale tɛ miliyari sɔrɔ k'a ban n'anw ta ma bɔ a la o de la Ala ka miliyari caman d'a ma ka denbayaw fo k'an baw fo an baw fana jɔyɔrɔ b'a la dɛ jɔyɔrɔba de b'a la u fana b'u sekow kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye Ala k'a ɲɛm'u la o la bi inchallah y'an ka clip du jour an balimamuso min b'an bolo o de ye Kadi Konare an bɛna ale ka dɔnkili la ye kɔfɛ kitini bɛ yen nɔ dumuni dilancogoya kɔrɔw ka se ka yirali kow la ni Ala sɔnna ma ani aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ya inchallah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.